Sogol k'i hakili to kunnafoni dilaw la a k'i hakili to maison de la presse la dɛ n'a donna ka sangaso in kɔnɔ a k'i ɲɛfilɛ a ka mɛnna kura ala sɔnna tiɲɛ tɛ an bɛ yan dɛ an ma taa yɔrɔ la an bɛ yan dɛ a k'i hakili to place de l'indépendance la dɛ a ka maison de la presse a k'i hakili to a la tu nin y'a nata ye sɔgɔmada in na balimaw fɛn min ye sanfɛ kulun sɔrɔli ye a nafa ka bon kosɛbɛ gafe min bɛ n'a bɛ fɔ ko indépendant a jirala k'a fɔ ira dɔn anw ni Burkina ani Niger an bɛɛ lajɛlen bɛ kulun kelen kɔnɔ nka a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina sanfɛ kɛlɛkɛdenw ye u y'u ka pankurun ta jumadon ka maa 30 bɔɲɔgɔn n'o ye terroriste ye ka tila tuguni ka fɛn min ye moto ye ko o mugan ko o minɛ nka u ye maa dɔw faga u ye maa dɔw ɲɛnama u y'u minɛ a kɛra yɔrɔ min na o ye sanubɔ yɔrɔ dɔ ye u camanba taara firi ye u bɛ ka sanu bɔ pankuru in jiginn'u kan ni kisɛ jugu ye ka dɔw faga ka dɔw minɛ an ye nin bɔ sɛbɛn min kɔnɔ o ye indépendant ye gafe dɔw bɔra u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye liste électorale ye n'o ye révision électorale ye ka d'a kan san yɛlɛma o yɛlɛma sɛbɛnfura kura min maa minnu kan ka taa kala fili yɛlɛma bɛ don o la sɔgɔmada in na sa fɛn min ye gafe min bɛ an bolokɔrɔ Ibrahim Jawara o tɛ indépendant ye indépendant ye révision liste électorale révision o de tɛ k'a dɔn maa hakɛ min tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ k'a dɔn maa hakɛ min n'o tun ye kala fili n'o tɔgɔ sɛbɛnna ni o ntanyana o ka dɔn ani maa min n'u tun bɛ kin min na n'u bɛ bɔ yen ka taa kin wɛrɛ la a bɛ fɔ o ma ko radiation o bɛɛ de kan ka ɲɛnabɔ yali an ka don décembre kalo ne hakili la wala novembre de nka gafe in bɛ e bolo gafe in ko di baara ninnu u daminɛna dɔ kɛra a la wa u danna yɔrɔ jumɛn mun ni mun de hakɛ jumɛn ni hakɛ jumɛn de bɛ yen sisan révision annuelle nin tu bakurubaya la min ye kunnafoni di sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ san o san ni jateminɛw bɛ kɛ kalata ko yɛrɛ nasiraw fɛ u b'a fɔ fɛn ma faransikan na ko révision annuelle de liste électorale nka n'i ye jateminɛ kɛ ɲinan t'a la a yirala k'a fɔ maa 8,000 ani maa 200,000 ani ko bɔɲɔgɔnko olu de sabatilen bɛ k'a fɔ olu kan ka kalataw kɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ jamana kɔ kan olu niyɔrɔ ye nin maa kofɔlen olu niyɔrɔ ye nin na maa 500 ɲɔgɔn ani kɔ bɔɲɔgɔnko o b'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛ taa jɔ maa 7,000,000 ani kunkan fɛ nka jateminɛ yɛrɛ la a yirala k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ a sigira ka kɛɲɛ ni octobre kalo a tile fɔlɔ ye juma tɛmɛnen na min ye k'a fɔ an ka jɛkulu yɔrɔ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko DG nin ye yɔrɔ min n'olu ka baara bɛnnen bɛ ka kɛrɛnkɛrɛn min ye kalata ko ɲɛnabɔ ko kosɛbɛ ka baaraw ɲɛsilen bɛ o ma u kɔni ye nin baaraw kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen don ka kɛ ni Dawuda Sangare ale ka kunnafoni nasira ye a ye a yira k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ ye a ɲɛmaa n'o ye colonel Bisuru Dramé ye ale yɛrɛ ye baara ninnu yɛrɛ nun don ka sɔrɔ ka gafe ta a sɛbɛnfuraw k'o ta k'o di min ye gouverneur ale ka nɔrabila min tun bɛ yen ani préfet sous-préfet fo ka taa se an ka sigida n'u bɛ fɛn min wele k'a fɔ commune olu ɲɛmaa min tun bɛ yen a ye gafe kɔni ta k'a bonya don olu la a yira k'a fɔ nin ye baaraw kɔni a nun donnen wa tuma dɔ la a t'i kuncɛ fo décembre kalo kɔni na i y'a fɔ cogoya min na min ye k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen k'i bɛ sigida dɔ la i bɛ fɛ ka bɔ sigida wɛrɛ la ka taa yɔrɔ ye o bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni jateminɛ bɛna kɛ olu taw la o ye radiation ye n bɔra kin dɔ la n taara kin dɔ la n bɔra commune dɔ la n taara commune dɔ kin dɔ la o ye sigi tacogo ye o kɔfɛ fana maa minnu bɛ tuma dɔ la ni olu ka miniji dɔgɔyara maa minnu bɛ fatu kosɛbɛ sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ nin bɛɛ la an bɛ waati min na i ko sisan nin ye maa minnu bɛ tigitigi k'olu kan ka se ka kalataw kɛ nin y'o jatedaw ye nka komi baaraw bɛ jamana faamaw bolo u bɛ ka ɲɛɲiniw kɛ maa minnu bɛ n'u si sera kalataw ma olu ka baaraw ka se k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn san 18 ka sɔrɔ ka u don nin fɛnɛ kɔnɔ Mali ye an bɛ 20,000 dɔw bɛ k'a fɔ ko 23,000 nka hali bi u ka jija 20,000 na n'a fɔra ko maa 8,000 k'o dɔrɔn de yera baara in na fɔlɔ n'o ye révision ye
gouvernement kan ka fɛɛrɛ min kɛ sisan ne yɛrɛ bolo ka baɲumankɛ tɔn dɔw n'o ye ONG ye minnu kan ka kuma kalafili kan yasa kalafili a ka kɛ kɛmɛ sigi la minnu ye kala ta a ka kɛ 90 ye Mali la n'an y'o sɔrɔ o ko ɲin dɛ n'an y'o de sɔrɔ taux de participation 90% wala 95% o kuru ye jamanaden bɛɛ ye kalafili o de la minnu bɛ musaka d'a ma u bɛ d'a na u bɛ wariw d'a ma u bɛ na u b'a fɔ ni jamana kɔnɔdenw kɔni vote la kɛmɛ sigi la maa 91 wala maa 90 o de ye kalafili n'o tɛ kalata la kɛmɛ sigi la cɛkɔrɔba yɛrɛ ta de la kabiri Mali ye indépendance sɔrɔ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ 77 ani buruburu an ka fɛɛrɛ kɛ an ka yɛlɛ o sanfɛ cɛmancɛ fanga in banna n'an yɛlɛ n'o sanfɛ sisan n'an ye kɛmɛ sigi la ni maa 87 wala maa 91 ka bɔ i b'a ye tulobilenw b'a fɔ tiɲɛ la u ka jamana kɔnɔdenw u sɔnnen don u ka faamaw ye u ka jamana faamaw ye kalafili la nin président ye nin jɛlen don pewu suyɛli ma kala kɛmɛ sigi la maa 90 bɛ taa kalafili yɔrɔ min Jawara jamana kɔnɔdenw de sɔnna wari ma di maa ma kɔgɔ ma di maa ma sukoro ma di maa ma t-shirt tɛ di maa ma 400 billet kurani ma di maa ma ni an y'a dɔn k'a fɔ an b'a fɛ k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ y'a faamu k'a fɔ diɲɛmaa ka dan an na fɛn o fɛn ye i da sanango an na a bɛɛ ka malo u ka wuli u ka don banjumako tɔnw kan u ka wuli ka welewelew bila maaw ka bɔ ka voter maaw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ tiɲɛ tɛ maaw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn révision in ka kɛ ɲɛnama maa caman miliyɔn caman ba ka na maaw ka wuli u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ sotarama ma t'i ta k'a sɔrɔ u ma taxi bila ka t'i ta tɛ i yɛrɛ ye k'a fɔ ne ye jamana kɔnɔden de n b'a fɛ ka kalafili jɛlen ɲa la n tɛ kɔgɔ fɛ n tɛ 400 fɛ n tɛ t-shirt fɛ n tɛ vasi tafe 3 fɛ n tɛ baramaba fɛ n tɛ chaise fɛ mais n b'a kɛ faso yasa an ka faso bɛ dingɛ mun kɔnɔ sisan a ka bɔ yen ne bɛ taa ka taa voter n mago tɛ fɛn na n mago bɛ faso de la n ko Mali tiɲɛ tɛ Jawara n'o kɛra sisan révision in tɛ ɲa maa caman miliyɔn caman bɛ te ka t'i tɔgɔ sɛbɛn n'o tɛ 20 millions wala 23 millions 8 millions a ka dɔgɔ cɛ yɛrɛ la n'i ye diaspora lajɛ olu bɛ t'u jɔ fo ma miliyɔn 6 ɲɔgɔn kosɛbɛ Côte d'Ivoire dɔrɔn Malien mun bɛ a ka ca ni miliyɔn 3 ye tiɲɛ tɛ an m'a fɔ ko gafe sɛbɛnna ye nkalon tigɛ sa nka nin a ka dɔgɔ cɛ yɛrɛ la baara bɛ ka daminɛ nka a ka dɔgɔ Maliyɛnw ka bɔ révision in na bɛɛ ka bɔ bɛɛ k'a fɔ ne de ta ye Mali ye ni bɛɛ ko ne de t'a dɔn i bɛ taa i ka fasodenya ɲuman waleya ɲuman i bɛ to k'o kɛ ni sen kɔni a ka fɔ kalafili kɛra ɲina wa a kɛra san wɛrɛ ko ta maaw kɔni ka bɔ ka taa kalafili anw ka laɲini ye fɛn min ye a ka kɛ kɛmɛ sigi la 91 o de taara kalafili nasara yɛrɛ b'a fɔ nin kɛra Mali la fo Maliyɛnw ko de jate kasa bɛ fɛn na an ka fɛn to yen an k'a fɔ ko faso Jawara tiɲɛ tɛ sukoro ninnu de fɛn ninnu ni bɛ fɛn ɲawa 400 billet ni bɛ fɛn ɲawa maaw ka taa révision na u ka taa u ka bɔ jama ka bɔ ka taa ka t'u tɔgɔw sɛbɛn tiɲɛ tɛ kosɛbɛ n'o kɛra an ka démocratie a tɛ renforcer n'o kɛra maa minnu kan ka fɛn di an ma u b'a d'a ma n'o kɛra maa minnu bɛ ka da sanango an na a fɔ dɔ tɛ b'o la o tuma Jawara révision de tɛ révision annuelle nin de tɛ yɛrɛ a bɛ kuncɛ fo décembre an bɛ cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba minnu si sera u ka t'u yɛrɛ ka sɔrɔ sotarama ma taa jɔ parti dɔw ka taa sotarama jɔ a ye taa de révision annuelle daminɛ na a ye faso kanu tiɲɛ tɛ an kɔni mun bɛ an bolo an ye mun sɔrɔ gafe kɔnɔ o tɛ nin ya Jawara fɛn min ye kuma mun kelen don ka jamana bɛɛ labɔ bi kuma kɛ yɔrɔw la bureau kɔnɔ suguw kɔnɔ o ye musokɔrɔba cɛ ka kuma ye k'a ye dɔgɔyama ta k'a lase Mali ma tiɲɛ tɛ min ye Emmanuel Macron ale ye Faransi jamana ɲɛmaa ye min ye k'a fɔ an ka minisiri ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga a taalen kɔ dantigɛli la Maliyɛnw tɔgɔ la nin kɔni kɛra kuma ye kuma min ni jamana kɔnɔdenw caman u nisɔndiyara la kosɛbɛ o kɔfɛ sa Faransikaw ka jamana ɲɛmaa a yɛrɛ ye i bolo ɲɛsin Mali ma k'a jira k'a fɔ Mali minisiri ɲɛmaa ye min fɔ a ma bɛn ale ma wa u tɛ jama fiyewu ni olu ye wulikajɔ kɛ bi Faransi ka den dɔ sɔrɔsi ye o ka kalifa minɛ la u y'o janaja kɛ waati min na n'a yɛrɛla ka fɔ Mali minisiri ɲɛmaa ma se ka Faransi sara foyi la fo ka nin kuma sugu kɛ k'o su bilasira olu tɛna sɔn a ma wa u tɛ jɛn n'a ye cogoya si la wa ale yɛrɛ tɛ sɛgɛ yɛrɛ ci ni fanga in na nin ye fanga min n'a nana purutili yɛrɛ bolo ma u bɛ fɛn min wele faransikan na ko coup d'état double coup d'état a ko fanga in nana o de la wa hakɛ foyi t'u bolo démocratie na sira fɛ ka se k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se k'i ka danaya da ni fanga ka cogoya min na kuma kɔni a samana kosɛbɛ a ko min ye délai min fɔra ko k'a labato élection ka kɛ a si la délai in kana tɛmɛ cogoya si la wa u sigilen bɛ fɛnɛ k'o fɛnɛ kɔlɔsi wa a bɛ min fɔ ka d'a kan politique mɔgɔ dɔw olu bɛ ka minɛ bi politique na siraw fɛ ka t'u don kaso la a k'o ka dabila
ay kan gelen konda ne akilla jamana kono don chama fene ka tusuma ka sayira on ngani be ko fe aya da sago de fo mo sita fo ko datigi ti sago fo election ka ka wati lawo miniti kelen kana yela kan o yen famia comme ale tate mali ya famu musokoroba cɛ y'a da sago kuma de fɔ musokoroba cɛ ne t'a tɔgɔ fɔ ne b'a fɔ de ko musokoroba cɛ ale muso ka kɔrɔ ni sɔgɛle o a ka kɔrɔ ni Asim ye an b'ale n'o musokoroba in to ɲɔgɔn na fɔlɔ y'a faamu a y'a da sago de fɔ Mali ye anw de ye Mali ye jamana kɔnɔdenw de ye n'anw ko ninnu ka tɛmɛ n'a ye hali 2035 jamana kɔnɔdenw de hakilina bɛ ɲininkali kɛ musokoroba cɛ tɛ maliyɛn ye musokoroba yɛrɛ tɛ maliyɛn ye ira an tɛna denko kuma fɔ ko t'a la den t'a bolo o de ka bɛ ni fato kan fɔ in na Mali ye maliyɛnw de ta ye Modibo Keyita ka Mali Mamadu Konate ka Mali Atayir Mayiga ka Mali Gabu Jawara ka Mali Seru Badian ka Mali Mali tɛ Faransi ta ye koyi y'a faamu a y'a da sago de fɔ élection wo wa maa minnu minɛlen don k'u ye jamana nafolo k'u y'a dun olu yɛrɛ de m'a fɔ ko non ingérence dans les affaires intérieures d'un pays olu de ma tubabu kan olu de tɛ tubabu ye olu de ma kumaw fɔ ale b'i dabila anw ka jamana kunkanko kuma la kiri bunako a b'i da don o la mun na k'a fɔ ko minnu ye nafolo don ko minnu bɛ ka minɛ o tuma i ma seereya dɔw sɔrɔ a la ayi o tuma ayi sani an ka seereyaw la tɛmɛ o tuma Mali ye Faransi ka préfecture de ye wa o tuma Macron ka préfecture dɔ de ye Mali ye wa n'ale sago bɛ Mali la yan ko élection ka kɛ a kɛcogoya la ko minnu ye faso nafolo dun ko ka jateminɛ kɛ ko k'olu a b'i da don nin na mun na nin ye maliyɛnw de ta ye ça ne concerne que les Maliens musokɔrɔba cɛ a ka datugu kuma t'a da mun digilen b'u la an b'o dɔn hali sini an b'an tɛgɛ di Rusiw ma nka maa minnu fana y'a jaabi a funenkɛ ni ɲɔgɔnw an bɛ fɛn min ye Jabil Bitar an b'ale lamɛn ale ye fɛn min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn président Emmanuel Macron n'o ye Faransi président ye f'a ye kumaw fɔ kumaw min tɛ kuma kalamanw ye a ye kumaw fɔ kumaw min tɛ taa ka anw ka regroupement ɲimi sira fɛ ka sababuya kɛ ko gouvernement min bɛ sen na ani président de la transition min bɛ yen ko légitimité t'u la an bɛ fɛ k'a fɔ Emmanuel Macron ye f'a k'a faamuya k'a fɔ Assimi Goïta ani Choguel Oukala Mengala k'a sababuya kɛ mun ye ko maliyɛnw de wulila k'a fɔ ko an ti jɛn n'a ye tuguni o soulèvement populaire min kɛra soulèvement populaire kɛra k'u ka légitimité sɔrɔ o de kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma ko les forces du changement yɛlɛma fangaw k'u ka légitimité sɔrɔ o de kɔnɔna na ka tila k'a fɔ Emmanuel Macron ɲɛna k'a fɔ ko an tɛ jɔnya juru la tuguni ko colonisation kumaw min tun bɛ fɔ fɔlɔ o ni bi indépendance ko kuma olu tɛ kelen ye k'a fɔ ko Faransi bɛna ka na jagoyala fanga wɛrɛ di anw kunna ko anw maliyɛnw ko anw ma jɛn n'a ye bi an ma jɛn n'a ye sini k'a sababuya kɛ mun ye k'a sababuya kɛ Dr Choguel taara kuma min fɔ Nations Unies na maliyɛnw kumakan de don maliyɛnw kumakan de don ani Assimi Goïta bɛnmakan de don k'a sababuya kɛ yɛlɛma min maliyɛnw bila k'a fɔ ko o yɛlɛma ko an b'o nɔfɛ o yɛlɛma o walili an b'o sira de kan n'an b'a fɔ ko la rectification de la transition ou bien le changement Mali kura min anw b'a nɔfɛ an b'o Mali kura an b'o kuma de kɔnɔna na k'a fɔ ko an bɛna na tuguni ka di ɲɔgɔn ma k'o banna ko tiɲɛ fɔ de bɛ jamana in kɔnɔ tiɲɛ bɛ fɔ jamana in a bɛ jɔ donc k'a fɔ Faransi ɲɛna n'u ka sɔrɔdasiw ko de don ko Choguel y'a fɔ ko en plein vol u y'an labila tiɲɛ de don kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'i y'a ye bi n'u bɛ girin na o kuma caman na k'a fɔ a donna yan fɛ a bɔra yan fɛ nin bɛɛ ye nɛni ye k'a ɲɛsin maliyɛnw ma k'a sababuya kɛ mun ye ko waati kelen kɔnɔna na k'olu ka sɔrɔdasi kelen sara mais n bɛ ɲinɛ min kɔ anw mansaw anw bɛnbakɛw min sara n'a tun bɛ f'u ma ko tirailleurs sénégalais o tirailleurs sénégalais min sara Faransi ka drapeau défense kama u ɲinɛ n'o kɔ non an bɛ fɛ k'a fɔ Macron ɲɛna ko anw tɛ fitiriwale jamana ye anw b'a dɔn mais u bɛ miliyari min bɔ Faransi contribuable kun k'a fɔ k'u bɛna Mali dɛmɛ n'a ye a dɛmɛ a tɛ sera maliyɛnw ma a dɛmɛ a bɛ donna sira min fɛ ka taa o ɲɛɲini fɔlɔ ko anw jɛlen bɛ o dɛmɛ kɔ k'a sababuya kɛ mɔgɔ teri i b'a sugandi on dit que la famille on suivi o yɛrɛ ye tubabukan de mais an bɛ fɛ k'a f'u ɲɛna u b'a fɔ mun ma ko mercenaires Mali ye jatigi anw ye
jamana min ye an ye jamana min dayɛlɛlen bɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen. Nous sommes un pays d'accueil. O pays d'accueil ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana ni ŋaniya ɲuman ye k'i b'an dɛmɛ i bisimila an fɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ni dɛsɛ b'i la ni sɛgɛn b'i la n'i nana i bisimila an fɛ yan. Mais k'a fɔ ko o mercenaires ninnu an b'o mercenaires an b'olu fɛ ka tɛmɛ nin juguw kan. Nin jugu tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ɲɛna ko aw b'anw dɛmɛna k'a sɔrɔ aw t'an dɛmɛna foyi la. Ni dɔ ma fara kɛlɛ in kan dɔ ti bɔra la. Don o don n'i ye nɛgɛ ta kangala n'i y'a bila kangala. Donc k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ en tout cas anw ka regroupement n'o ye politique du consensus ye. Anw ko an n'an ka autorité min bɛ en place aujourd'hui an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛ ɲɔgɔn fɛ sini k'a sababuya kɛ o hakilina min ni y'anw don M5 kɔnɔ n'an wulila ka kɛlɛ kɛ o hakilinaw de bɛ waleyala k'a fɔ ko Sogɛl ka kuma de don bien Asimi ka kuma de don anw bolo o tɛ nin ye Mali kuma de ye nin ye Mali yɛrɛ wolo kuma de ye nin ye Mali ka indépendance kuma de ye n'a ti ɲɛ min kɔ a ka ko ye n'a ma ɲɛ saya kɔ i ka sa i k'i yɛrɛ sɔrɔ siɲɛ kelen k'a fɔ ko menace bɛna anw bɔ nin sira in kan k'a fɔ ko kuma wɛrɛ bɛna anw bɔ nin sira in kan walayi an b'an kɛlɛ ka di maliyɛnw ma k'a fɔ dɔnni dɔnkoman de don an kɔni an bɛ min kɔnɔ bi an b'o fɛ ka tɛmɛ faransɛw ta in kan olu de ko an m'o deli ala ka fiɲɛ k'u yɛlɛ de toute façon an ma dɔwɛrɛ fɔ an ma dɔwɛrɛ ɲini Sogɛl ma mɔgɔ nɛni a ma mɔgɔ fa nɛni a ma mɔgɔ ba nɛni a ma kuma wɛrɛ fɔ a ye tiɲɛ de fɔ tiɲɛ ka jugu koyi a ka kuna o tiɲɛ min ka kuna nin ye dɛ o de ye maliyɛnw hakilinata ye mun bo parce que den jugu min bo o contraire la k'u bɛna kuma wɛrɛ fɔ o tɛ maliyɛnw ka kumakan ye o tɛ maliyɛnw ka fɛla ye o tɛ maliyɛnw taabolo ye parce que anw ye danbe jamana de ye ni danbe jamana nin fo fini bɔ fo nɛrɛ kan an bɛ nin position kan donc hakɛto bɛ kuma in na. Ibn Jawara Jamil Bitar bolen ko yin an sera nun togo ma dɔgɔnɔ dɔgɔnɔ sɛwo an sera ma a bɛ yan ni a bɛ yan a bɛɛ kɛra ɲɛna a fannen don dɛ a bɛɛ kɛra ɲɛna a b'a caman dɔn o tuma an sera nuguntogo fana ma nuguntogo fana ye se min fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn nuguntogo an b'i fo k'i baraka ne yɛrɛ b'i fo n ka k'aw bɛɛ don kiramantɔn na i ye Faransi jamana kuntigi i y'a ka kuma min kunu wa y'a mɛn i ye ka ministre mun bɛ sɔrɔsiw kunna i y'o fana mɛn y'a mɛn an k'an ka mun de kɛ sisan a ma bali ne la min don jamanadenw de kan k'a dɔn k'a fɔ ni daga wulila ni sɔkɔla ma ye n ka taa dɔn ko bɛɛ kan ka jɔrɔ parce que ma da la n ka taa n'an to duman don jamana bɛ position min kɔnɔna na maliyɛnw kan k'a dɔn k'a fɔ Moribo bɔlen ka taa gɛlɛya min kɛra Sékou Touré ninnu ye gɛlɛya min kɛra an b'o gɛlɛya kɛnɛ de kan ma deli k'a ye Faransi a k'a ka ministre bila ka maaw nɛni diplomasi kɔnɔna na parce que diplomasi kɔrɔ ye mun ye n ka donc hakilinaw de bɛ di dɔgɔyaman t'a la bonya de b'a kɔnɔ ka ɲina bonya kɔ n ka taa ka ɲina danbe kɔ n ka taa ka mɔgɔw nɛni ka bɔ u la n ka taa ka tila ka na président yɛrɛ ka bɔ n ka taa donc ka woronto ka fɔnɔ k'a fɔ n ka taa ko non ko ninnu ye fanga min ye n ka taa ko fanga min don n ka taa ko fanga min taara coup d'état de la oui fanga taara coup d'état la a ko c'est pas légitime ale de da ma fɔ yan ko kalo 7 kɛra ko ninnu ka kalo 7 comme ça ni bɛ k'a ka sa 7 ye a bɛɛ ma bɔ nin da kelen ni Macron da kelen o contradiction ne b'o fɔ la en même temps ale Macron kelen de taara Tchad coup d'état kɛra n ka taa ka tila ka taa olu lasigi n ka taa donc ka tila ka duman fɔ ye donc o tɛ coup d'état ye wa donc aujourd'hui pourquoi n ka taa donc a b'a fɔ ko ninnu bɔra coup d'état de la mais n'i y'a ye coup d'état nana n ka taa c'est lui ale de tun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta manipuler cogo min tun y'a ja donc aujourd'hui jamana de position min kɔnɔna na min tun ka di Ibrahim Boubacar Keïta ye jamanadenw min ka di o tɛ kɛ min ka di Ibrahim Boubacar Keïta n'a ale ka o de tun bɛ kɛ mais comme ninnu président min nalen don premier ministre min nalen don olu tɛ téléphone ci a ma u ka sara t'a ka téléphone na ale de bɛ téléphone ci o ma ka tila ka delili kɛ tuma dɔ tun kɛra a dimina nka k'a taara o a tila ka segin ka na n ka taa donc kuma na ne ma se k'o de faamu mais kana a faamuya parce que min don u ka intérêt de bɛ yan Faransi ka taa donc sanu min b'ale bolo n ka taa hors ko la sanu ko la n ka taa donc ale naani na ye dans le monde n ka taa sanu dingɛ b'o bolo wa donc maintenant n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na c'est que olu ka hakilina na n ka taa donc o bɛ min fɔ la n ka taa donc hali kuma kɔnɔna na k'a fɔ olu ka mɔgɔw sara yan oui u ka mɔgɔw sara yan mais Allemagne tun bɛ taa taama o kunna don min mais anw de taara n ka taa an mɔkɛw de taara o ko ye o bɔtɔ la n ka taa dɔw natɔ o ye dɔw fili n ka taa kɔgɔji la en même temps coro in n ka taa o telen Sénégal dugumakolo la o wulilen a tirailleurs ka taa ka wuli k'a fɔ n ka taa k'olu ka sɔrɔ ye min ye o ka d'o ma o ye mugu ci n ka taa o ye mɔgɔ joli n ka taa mɔgɔ 40 ma mɔgɔ 60 ɲɔgɔn faga n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka na a bɛ hakili jagabɔ de fɔ o kan k'a faamuya
faamuya k'a fɔ ni k'i bɛna mɔgɔ dɛmɛ ne de k'i kana dɛmɛ mais n kan k'i dɛmɛ cogo min ne min kan i kan ka ne min dɛmɛ ne de kan k'a f'i ye n kan ka dɛmɛ cogo min mais olu de b'a fɔ anw ye dɛmɛ kan ka kɛ an ka avion kan ka taa yɔrɔ min olu de b'a fɔ an ye olu de b'a fɔ an ka taa minɛn san ninnu bolo an ka taa minɛn san nin bolo olu de b'a fɔ n ka taa min ka da ye n ka taa k'an b'a kɛ mais n'i y'a ye n ka taa bi ko ko kuma bɛ fɔ k'a fɔ ko baara dɔw bɛ kɛ hakilina dɔw bɛ kɛ mais mun de nana n'o hakilina ye parce que n'olu jɔyɔrɔ la olu ko nana terroriste kɛlɛ de la olu ko nana donc an ka dugu bɛ ci la an ka village bɛ ci la maa dɔw bɛ san ka taa maa 200 armée ka taa kanw bɛ ci maa 100 ni kɔ bɛ sa kɔnɔna na donc olu ta mɔgɔ 52 de sara c'est vrai mais an ka kan kelen n'a bɛ ci ka taa donc mɔgɔ 100 ni kɔ de bɛ kɛ o bɛɛ la o ma anw dɛmɛ ka terroriste kɛlɛ olu ka taa an moment donné a kɛra anw yɛrɛ yan ka taa donc MLA bilen ka taa donc olu de nana ka MLA lawuli ka taa n'o ye ka t'o bila Mauritanie ka t'o bila ka taa donc Blaise Bara hôtel la k'o furakɛ ni min man kɛnɛ ka tila ka taa donc le moment où Mousaou ye ka taa mugu kursi siri ka taa donc a bɛ fɔ min man ka donc MLA la o bolilen ka bɔ ka taa ne hakili b'a la Gawo olu de taara o ta ka taa donc an kan ka don Kidal o y'o jɔ Kidal da la ɲɛ ka anw tɛ don ko parce que an ye sauvage ye de ko n'an donna k'an bɛ tiɲɛni kɛ o ye MLA ladilan ka ka o ko ka jɛ ka tila k'o ta ka nana ka taa k'o bila ka taa ka dugu d'u ma e ni Faransi y'o kɛ ka taa k'a fɔ ko bi an bɛ fɛ ka bɔ gɛlɛya la o conséquence de ka taa donc o nana terroriste nana ka taa ka ɲagami o la fagali bɛ kɛla bi Mali yɔrɔ bɛɛ minɛna ka ban ka daminɛ i y'a ye tile 2 na Kayi min kɛra Kayi sira kan donc an ka sɔrɔ don yɔrɔ ka taa donc o taara ka taa camion 11 jeni o ta an ka militaire 6 ɲɔgɔn faga nin bɛɛ bɛ kɛla hakilinaw na ka taa donc olu tɛ kuma donc a tɛ fɛn ye o la n'anw wulila k'a fɔ an ma ka lakana kɛ ka taa olu b'a fɔ ko bɛ wuli ka jɔ ka taa olu bɛ se ka kɛ cogo di donc ni maliyɛn den danbetigiw hɔrɔnw halalaw n'o ma se k'a fɔ ka taa ko bɛ nin fanga ko bɛ na ka taa baara kɛ cogo fanga ko tɛ dɛ k'a fɔ ko Hasimi ko e kɔni b'a dɔn ne tɛ Hasimi kama ye e b'a dɔn ne tɛ Hasimi kama sisan nu an kan ka mun de kɛ an kan ka min kɛ maliyɛn bɛɛ de ka wuli ka Choguel dɛmɛ parce que bi aujourd'hui Choguel de o ka yiri ye ka taa o bɛ fɛ ka min tigɛ parce que Choguel de kɛlen ka taa ŋɔni ye ka bila o sen na Choguel de kɛlen ka taa fɛn dɔ y'o bolo donc o y'a yira k'a fɔ ka taa ko il n'est pas cohérent k'a ma kalan k'a tɛ ko dɔn mais a bɛ ko min dɔn a ye livre min sɛbɛn bɛɛ b'a dɔn a ye kalan mun kɛ Moscou olu de y'a kalan il est sorti major de sa promotion o b'a dɔn mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a lajɛ Choguel bɛ baara min kɛla bi an ka segin hali farafinya la an ka donc conseil des ministres laban an ka y'o de fɔ ko bɛɛ ka segin ka taa donc an k'an ka farafinfini dɔn a y'o ka bɛɛ sɛbɛn ɲɛ kan y'a mɛn n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a mɔ a bɛ hakilina ko de fɔ an k'an yɛrɛ dɔn an ka k'an yɛrɛ fɛ fɔlɔ mais n'an kɛra an yɛrɛ fɛ kɛlɛ in bɛ kɛla cogo min maa ninnu tɛ se anw na o an bɛ ɲɔgɔn dɔn mais ni anw y'an et puis anw yɛrɛ fɛ aussi baara min kan ka kɛ yɛlɛma min kan ka kɛ n kɔrɔ il faut que recrutement kɛcogo ka yɛlɛma désormais ni mɔgɔw bɛ taa a ka taa de 18 jusqu'à ka taa donc 30 ans na o ka taa togodaw la b'a sɔrɔ do jora armée ka di min ye o k'olu dɔn an kana pati ni papu ta ko parce que an bɛ baara ɲini ka 18 ans ni marifa cira olu b'o a ti ɲɛ donc nin kɔnɔna na n'an ye nin baara kɛ n hakili yɛlɛma bɛ se ka don hakilinaw kɔnɔna na min b'a to jamana bɛ taa position ɲɛnama na an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna na donc pour moi an ka to hakilinaw de bɛ bi pour que an ka se ka baara kɛ kɛlɛkɛminɛn dɔw nana an nisɔndiyara dɛ an ka mɔgɔ ninnu ye baara laban min kɛ n ka taa o ni Russie commande dɔw kɛ donc tile 2 na ka taa ala na ka kɛ n ka taa ko sera ka na ni hélico 4 ɲɔgɔn ye donc an b'o fo k'o barikada ça c'est le concret parce que kuma t'a ɲɛ ninnu tɛ kulu ye au sol ye dɛ non ninnu tɛ kulu ye au sol ni ko ɲuman de n ka taa c'est génération 2018 kuraw presque kuraw don donc n'i ye jateminɛ kɛ or Ibrahim Boubacar Keïta o tun y'a fɔ ko e san 3 d'an ma ko bɛ kuraw de san o taara n ka taa kasiw de san kulu ye au sol ou dɔw yɛrɛ bɛ yen viseur t'a la donc bi an t'o position na mais ça c'est le concret mais en même temps aussi o kan ka hakili jagabɔ dɔw kɛ parce que kɛlɛ in bɛ kɛla bi n ka taa donc terroristes sera ka baara min kɛ k'o yɛrɛ dege fɛn min na mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 de bɛ kɛlɛ kɛ donc maintenant il est important an ka moto kura dɔw sɔrɔ chinois fɛ min puissance ka bon ni n ka taa ninnu ye ni min bɛ se ka boli ka tɛmɛ u ka moto kan siɲɛ 2 donc an bɛ se ka to moto kan ka tiri kɛ cogo min an k'o moto dɔw ɲini n'an y'o moto dɔw ɲini ka région o région k'o ka 5 6 ɲɔgɔnw sigi an ka hélico damani ɲini ka ka combat in kɛ walahi an bɛ combat in kɛ jamana bɛ bɔ a bɛ bɔ jamanaden min ma sɛgɛn o sɛgɛn c'est normal Musa de la k'a fɔ ala ka ɲina Musa la ko Chine tun bɛ tan de mais Chine ka jugu ni nin ye Libi tun bɛ cogo di an tun bɛ fini di Libi ma yan an tun bɛ saraka di Libi ma yan o ma wuli ka jɔ wa sɛw de bɛ baara kɛ c'est pour ça pour moi la gestion jamana taabolo ye mun ye n'i ye danbetigi hɔrɔn dɔ sɔrɔ ka bila i ka jamana ɲɛfɛ ka jamana bɛ taa ɲɛ adamaden ko don ne ye su ko n ka taa i ka du kɔnɔ nin tɛ kɛ n ka taa ni denmisɛnnin min k'a bɛ kɛ n ka taa a bɛ kɛnɛmana bila kɛnɛmana yɛrɛ tɛ i b'a dilan de jagoya i b'a gala ka kari donc mais n'i y'a ye n ka taa ko dutigi yɛrɛ ka sira t'a la min ka yɛrɛ du kɔnɔna na ne ka du bɛ kɛ mun ye n ka taa ba tɛmɛ sira kɛ élection bɛ kɛ wa a tɛ kɛ wa dɔ bɛ fara a kan wa dɔ tɛ fara a kan wa ka d'a kan parti 200 ni
tani kononto ko do ko ateke election be kemi nye maraka kuma me ndoni akata moti marala akata bankasa on baraka na bisa commune flaga na saraka ke kana ngata donc misaka boy na na mba nina parce que min do mawbe siki bamako kuma me kado to kan tuma on ba fo ko ngata malo ti saka kaira ngata be malo be nyina ma jole fa kalala mais le problème c'est que malo me jole no ngata ta sonu da malo o ya dabo de ka ambla ko ngona donc e ka jati me ngata donc o marawla ngata moti marawla ngata ibaye o bitanga da mugu jugu do saraka o to tu ngata o boka falida ka kantika ka adama den da ka kantika ni ya imaizi ngata donc ngata abe o bitanga fa Allahu akbar mais ni ne be jati me kala je election be kenga munde ka parce que fanga bina mami bulu ulu hakla wor bulu na flo bulu e ma France ka kuma ka me ko do be na ka datu ko ka so ngata ko politique ko do oui o be na ka datu parce que e ka président me ka datu o do ne o Nicolas Sarkozy ka datu ko en na prisonnement corruption ke election ko la donc nanga mo shweni ke debe bube mi na ba ko taso ne yomni o mo do be o be kenema ulu desna ka do o sralendo mais bi aujourd'hui amba fa alhamdulillah parce que ma do be na to farko be mi na mallam ko to dala donc no bara bebe kela ngata pour que texte katlan election ga kenga te jia ko nana président ka sigi ngata tubabu mami impose onko mali onko ka denta min kado yi o ka dambetigi ko horo o ka halala min be sika jamana horo nya ko kuma fo min be halala ya kuma fo min be dambetigi fo ngakla jia be sika te me ko donc anga ka baraka wode ka ke bi ambiyorum ni ko election ga kenga te be ke to de ni mami ko election ga kenga te galombida parce que ite malifa ba ka tseke ene neche bi mune kera pour que election ga ke mara yere mi fo ngata ko population ga chayoro dawla mais olu no ni population ga chayoro ngata donc population mi to mi be no nana Bamako anga dogono mi nana Bamako do boro yoro do kana olu ngata obena election ke chikuti surtout jamana mina ni ma be voter par exemple élu seulement avec 2 millions de voix sur 20 millions 23 millions à voter donc ne be muye anga election la ke jai mambina anga tegere fay wow et puis anga do ko dambe tigido amata namarala amata soena ama wordi ka election ke il faut anga population la ben ka blaka population o manganga voter mo parce que mo warda ma parce que no kera ngata o yere ngata donc yere be ka yere satai jamana men kono ngata donc ameta bango ngo ko nana forma tambulo ka du e palu bin kan den fa o yere be ka keme fla min ngata donc ka fambe voter mo mais na undien sara do me banana ko ngata jamana set la ngata donc jonde no do o yere no tewa ameta mata ngata donc mami ngata donc hala anta bo do kamo ke nyemai jamana ska da c'est pour ça ango politique la ngata donc maka mauta mami mba don tabe mi mami mba do horo ya mi ma do ben faden to talu ma o mati faden to du kalo mande mami de galon kula tien académie tien de bade fe mi client mi ko tien to Muhammadu ngata donc am ska jamana kal fawla no kara jamana bogle akon jama be ACRT numéro 10 ale nte ballon tan ka di Cheikh Omar ba di Sogol ba tiu kado ay sengo de ne bido en sengo c'est Moussa Sengo ACRT numéro 10 ko sibridon utumbe muso tola dumu fleni commune 5 la nyeta sanfé ou ye kenesigi o kenen commune 5 bureau ou yo sigi aye machi ablay kanta ale tumba keneka femi mboro la ante faranyo gango la me aserte faso kawele niye fere tonkulu mi manyama ye isa kawjumye abulu fara mi be sigida durunana sibirina mina bena octobre kalo kleflama samba fla mukan ani kile ale biro koni sigira ni donko folena muso togola so bala an fe Bamako ya Sabalbugu ninga nyasin dunanjigi bo hotel olympima Chera mun sorla kene kay olu flani le togo Seydou Togola c'est le secrétaire général de l'ACRT parti Fasoka wele commune 5 jama fara ngonga kunye pour que ankana la dia doke ni ala sonama kane regroupement imbla bala aga sega de keleke minanye ACRT pour la commune 5 ba se ki digida ACRT ka awra ne bala aw na la amune kuna ko dila e aw kanga do mi mo ko sega digida ACRT ka aw ka ACRT ko o wakati ka jam ko tugo ngo mena do ola parce que on est depuis semence keleke de kana semence éclatement que mais moi je suivi mon président parce que avec Tienka ACRT Fasoka wele manyama isa kawjim ayin ngalke ala ame amina ala tamingo ka ala barkada o ACRT parti politique aga wulika jowla bureau sigu ambode la anye commune 4 bureau sigi antara bureau sigi franci ame commune 5 la bi ame ka bureau sigi nala sona dimanche ame we ka tabijan ka o baranye blauke ani fana ka jamana de kuna foni ko anga ACRT parti mi ale de folo
fɔlɔ wulila ka jɔ ka transition lafasa donc transition kisili o y'anw ka wulikajɔ dɔ ye ala ta kɔfɛ ni ka jamana kuntigi dɛmɛ n'o ye président de transition l'imperturbable patriote Assimi k'an ka danaya kurakuraya k'a fɔ an b'a kɔ an b'a dɛmɛ pour que laɲini bɛ se ka sabati cogo min o bureau de sigira bi commune 5 la min b'an kɔnɔ o de k'an labɛn fiɲɛ min wulitɔ don an bɛ ala deli ala ka kɛ fiɲɛ ye min bɛna ni ji hɛrɛma ye sinon an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ ɲɛfɛ bon ni ko transition ka ɲɛ o de an bɔra ko cɛjugu min kɔnɔ an ka fɛn sɔrɔ min ka fisa ye an b'a dɔn an bɛ lahala min na bi a ma nɔgɔ jamanadenw degunnen don balo ka gɛlɛn mɔgɔ caman bɛ u tɛ k'u yɛrɛ furakɛ denmisɛnninw baara t'u bolo kalanko nɔninen don lakana ma sabati n'an ma fɛɛrɛ kɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka tugu jamana kuntigi ko tiɲɛ kan ko in laban bɛ taa kɛ cogoya min man ɲi an k'o de la an tɛ sigi k'an bolo d'an sen kan o tuma an bɛ wuli ka ACRT waleya jamana bɛɛ kɔnɔ ka kunnafoniw di fanini banini bɛ ka ɲɛsin an ma bi réseau kan an b'a dɔn o fanini baniniw mɔgɔ minnu b'o kɛ an bɛ yafu ma parce que u cilen de don mais anw bolo nafa bɛ fɛn min na anw bɛ wulikajɔ min na ni ala sɔnna jamana ko don parce que ni jɔyɔrɔ ko don an ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ni fɛn don waso tɛ alhamdulilayi donc an bolo bi an man kan k'an sigi an bolo d'an sen kan jamanadenw dɔw de joli bɔnna dɔw de joginna dɔw de tɔɔrɔ sɔrɔ fo mali kura ka kɛ donc anw minnu b'o camancɛ fanga baaraw jɔyɔrɔ la a man kan anw k'an sigi ka siran ka o tiɲɛ kuma fɔ o tiɲɛ bɛ se ka baara cogo min ni jamanadenw yɛrɛ sɔnna a bɛ baara donc an bolo jamanadenw k'a dɔn kuma mugu tɛ jamana jɔ ka taa mɔgɔ fa ni i bolo bɛ mɔgɔ min da kɔnɔ o ye a fɔ ma c'est un suicide politique donc min kan ka kɛ bi o de an bɛɛ ka jamana kuntigi dɛmɛ pour que jamana ka jɔ parce que n bɛna fɛn dɔ fɔ ye ni an tun bɛ démocratie kɔnɔ démocratie kɔrɔ ye député minnu sigira majorité opposition donc député bɛɛ bɛ fanga bulon dɛmɛ n'o ye premier ministre ye pour que président ka projet ka waleya mais an t'o kɔnɔ an bɛ cɛmancɛ fanga la bɛɛ nana da dɔ de fɛ dɔw nana carré kɔnɔnaw fɛ dɔw nana parce que u ye kulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye dɔw ye fɔ ma des opportunistes mais dɔw bɛ yen nɔ olu nana sɔrɔsiya sira fɛ donc an bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ mun na ko cɛmancɛ fanga bon cɛmancɛ fanga la anw sen ka faamuya la an bɛ se ka fili mais an ka faamuya la l'expérience qu'on a sans fausse modestie politicien ka agenda tɛ ka sɔrɔsi kɛ dɛmɛ a ka fanga waleya jamanadenw ka laɲini kan parce que kuma dɔw bɛ yen n'an y'a fɔ u b'a fɔ tugun k'a ye Choguel tɔgɔ fɔ ne tɛ Choguel tɔgɔ fɔ mais ne bɛ a fonction de fɔ o kɔrɔ ye mun ye ni premier ministre kɔrɔ de ko feasible i bɛ taa baara kɛ ni baara ɲɛna baara n'a tɔnɔ ye jamana kuntigi ta ye mais ala k'an kisi k'an tanga ni problème yɛrɛ la e de b'a ta mais n'i taara ka taa kuma fɔ kuma min bi jamana coro ka tila ka na dɔrɔn ka t'i sigi ko Assimi de ye bila la o kuma kɔrɔ ye min ye o de ye a bɛ n'a fɔ mɔgɔ ye sini ne y'a fɔ aw ye dɛ ne taara kuma jugu min fɔ Assimi de ye ne bila la puisque kuma min don kɔlɔlɔntan tɛ o a kuma kɔlɔlɔ ma daminɛ sisan a ka mɔgɔw tɛ k'a fɔ k'a bɛ Assimi de ka ci la alors que Choguel y'a fɔ yan ko ka CNT ci ko c'est illégal et illégitime mais mɔgɔw man fɔ ko a kun b'o fɔ don min na kuma ale kun ye jɔn ye Choguel CNT jɔn ye CNT décret bɛɛ ta k'a mɔgɔ bɛɛ nommé Assimi tɛ wa c'est Assimi ne ko k'o ci ko c'est ni légal ni légitime ka tila ka taa avocat ɲini ka taa n'a ye tribunal la n'o mɔgɔ kelen ko bi k'ale bɛ Assimi ka baara la o tɛ tiɲɛ ye dɛ mɔgɔw b'a fɔ nin fana ye mun ye premier ministre don a bɛ taa Assimi ka mais ji min b'a la tuma bɛɛ k'a t'a ka baara la wallahi Choguel b'a yɛrɛ ka baara de la parce que a y'a ka parti créé en 93 tɔgɔ de ko MPR IDPM de don mais u ma sɔn u ye MPR d'a ma a y'a sɔrɔ Assimi l'imperturbable patriote Assimi a ma don a école la n'o ko bi k'a bɛ Assimi ka baara la cɛkɔrɔba san 65 ko bɛ kamalen funankɛ ka baara la san 38 c'est parce que a ye primature de d'a ma ni primature kun ma d'a ma est-ce que a bɛ ka kuma min fɔ a b'o fɔ donc c'est pour vous dire an ka bi si ka kɛ bɔgɔ kan an ka Assimi de dɛmɛ parce que on est dans la logique de rassembler mɔgɔw b'a fɔ ko ne bɛ ka kuma min fɔ ko c'est rassembler ne ye parti politique de ye parti politique ka baara ye fanga ɲini de ye bon anw dun ma ACRT dayɛlɛ à l'origine fanga ɲini kan an y'a dayɛlɛ ko ka transition de dɛmɛ parce que ne bɛ taa fanga ɲini transition de ɲɛna ni parti politique fɛn o fɛn filɛ nin ye minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'u b'a fɔ u yɛrɛ ma ko M5 mais Musa mɔgɔ b'a la Alpha mɔgɔ b'a la ATT mɔgɔ b'a la Bitar tɛ ATT mɔgɔ ya Madame Si ye Juma Tadema mɔgɔ ya Choguel tɛ Musa mɔgɔ ya u farala ɲɔgɔn kan mun kama ko ka IBK kɛlɛ bɛɛ y'a ye ko wagati dɔ la IBK ka mara cogo man ɲi mais ni IBK binna jamanadenw ka laɲini ye fɛn min ye o de kan ka kɛ o jamanadenw ka laɲini mun ye ko jamana ka lakana jamanadenw ka laɲini mun ye ko la vie chère ko juguya fana dama tɛmɛna ko mɔgɔw tɛ dɛsɛra k'u balo sɔrɔ ko kalan tɛ jamana kɔnɔ ko bɛnbaliya fanga bonyana a fɔ de ma ko crise endogène parce qu'il y a deux types de crise endogène et exogène e ma se ka endogène dilan n'i bolila ka taa kɔfɛ ka taa Faransi neni e yɛrɛ livre min b'a bolo n'a ko i bɛ ka tise jamana kɔrɔ ko o ye jamana ci a toro livre de la Faransi don min Choguel bɛ taa Amérique ne de tun bɛ avion kelen kɔnɔ Air France de jiginna Faransi a tɛmɛna ka taa Amérique a seginn'o avion kelen na hali k'a fɔ diɲɛ ye k'a ma sɔn a y'a fɔ Faransi ka télé n'a ka radio de la anw bɛ wari min dun n'o ye CFA ye o nunjuru bɛ Alassane de bolo bɛɛ bɛ Alassane ka position dɔn CFA n'i y'a tila 50 ni kɔja ye Côte d'Ivoire ta ye a filanan ye Sénégal ta ye o CFA fana o mara bɛ trésor français de la ni Faransi ko sini ko CFA ko ɲɛ ta tɛ ɲɛnabɔ bon anw ka banque fɛn o fɛn bɛ yen o bɛɛ dulon
dilen don BCEAO la wa BCEAO dilen don Faransi la bon malien bayirika de bɛ Faransi an b'a kalama ni kɛlɛ wulila kɛlɛ tɛ marifaci dɔrɔn ye il y a ce qu'on appelle politique économique sociale et culturelle en dehors de ka fɔ i bɛ mɔgɔ kɛlɛ fɔlɔ na donc n'i bɛ politique i bɛ nin paramètre bɛɛ lajɛ ni Mali ko don i ko bi ni mɔgɔ min cɛ a ma se ka t'i sigi diɲɛ kɔnɔ ka taa o tigi kuma jugu fɔ i bɛ taa dɔrɔn i bɛ taa Faransi i bɛ taa Macron bara bɔ i bɛ tiɲɛ dɔn nin min filɛ aw bɛ yan san 8 ko ma ɲɛnabɔ lakana ma sabati n'a b'a fɛ ka to yan o tuma anw ka fɛɛrɛ filɛ k'a kɛ gafe ye k'a d'a ma a tɛ jaabi sɔrɔ a la n'a ye jaabi sɔrɔ a bɛ n'o di jamanakuntigi ma n'a ka ɲi a bɛ waleya n'a man ɲi o bɛ fɔ a bɛ taa ci lase mais n'i taara kuma jugu fɔ kuma min solution t'i bolo ka tila k'a fɔ ko Asimi ye bila o kɔrɔ ye mun ye ni ko in nana kɛ taa si la aw ka Asimi de don Modibo Keïta ala ka hinɛ a la 1961 Modibo ye base Faransi bɛɛ gɛn yan le 20 janvier kɔrɔ o de ka Faransi gɛn ka bɔ Kati k'u gɛn ka bɔ Kidal k'u gɛn ka bɔ Tessalit k'u yɛrɛ ta ka général Soumaré bila ka armée dayɛlɛ en 62 Modibo obligera de faire un accord de défense militaire avec la France o Modibo kelen en 1964 Modibo ye faramali kɛ yan nɔ k'a tɛ CFA la 60 Modibo wajibera pour que faramali ka se ka jate wari ye n'i bɛ ko kɛ taa ɲɛɲini o y'a sɔrɔ an bɛ se an yɛrɛ kɔrɔ bi an bɛ cogo di bon o Faransi kelen ninnu ma yɛlɛma o Musa Tarawele ko in nana gɛlɛya Musa yɛrɛ ko in nin si t'a ɲɛnabɔ Musa yɛrɛ faramali bila k'an ka don CFA la an t'o CFA de la ne bɛ ka min fɔ bi n fa bɛ ka nin n ba bɛ ka nin haya tɛ mɛn u b'a fɔ walayi ji min y'a fɔ ne delila k'a fɔ a ye n ko politique la n'i tɛ yeli kɛ kuko kɔfɛ k'i sen bɔ a la moi n bɛ ka min f'i ye nin terre à terre de ye o dugutigi den k'o bugɔ a ka dugu kɔnɔ o kɔlɔlɔ t'an bɛ yan n bɛ jamana fɛ a ma se kuma mugu la o i bɛ baara de kɛ ne ma deli ka tugu Faransi kɔ u ka popafo kuma la Faransi ta tɛ Mali ye Faransi ma maliyɛnw ta Faransi sago man ka boli Mali kan mais i b'o jaabi à l'interne i tɛ t'o jaabi mɔgɔw bara i ye kuma faamu anw tɛ Mali labila Faransi ye anw tɛ maliyɛn si labila Faransi ye. ayiwa dugukolo a bɛ fɔ ko faso de ta ye dugukolo ye dugukolo min fɛnsɛnnen don a fɔra ko faso de ta don faso de dɔngɔ b'a la o nka nin dɔgɔkun min bɛna fori waati min na an y'a ye faya kɔnɔ u taara ka taa zoforow ka ɲɛma u taara ka taa so dɔw sɔrɔ jɔlen ko dɔ ka titre foncier faya kɔnɔ k'u y'a ci a cira jɔn de ka yɔrɔ dɔn jɔn de taara nin jɔ faya kɔnɔ Ibrahim Jalotu diɲɛ mɔgɔbatigi min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko Hamadi Kindi Bacili mandiya tɔgɔ ye n'u b'a fɔ ma ko Pima Foronto ale de tɔgɔ fɔlen bɛ nin ko in na ka yira k'a fɔ min ye faya kɔnɔna ye faya ale ye kɛnɛ min ni u b'a fɔ a ma ko forêt classée faso de ta don faso ta don a bɛ yira k'a fɔ ko maa man ka sigi a kan a bɛ zantigila yɛrɛ mara kɔnɔna na awɔ a yɛrɛla k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in ye sariyaw kɔni talen bɛ u bɛ fɛn wele k'a fɔ la loi 10/028 du 12 juillet 2010 nin kɔni bɛ pereperelatigɛw di ka yira k'a fɔ nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in maa si man ka s'a ma nin bɛ jamana yɛrɛ ka bolo kan wa a bilalen bɛ yen de jamana ka baara minnu bɛ tuma dɔ la hali tuma dɔ la pankuru bɛ pani minnu kɛ n'u bɛ taa fiɲɛjuguw ni jijuguw fili a bɛ fili nin yɔrɔ ninnu nka kuma ka ɲi a tigi yɛrɛ da kɔnɔ min ye k'a fɔ zofɛrɛ ɲɛmaaba Général Sidibe an ye wulikajɔ kɛ ka taa s'a ma ko in kɛra cogo di a bɛ mun dɔn a la mun y'a to u taara yɔrɔ ninnu kari min sɔrɔla a da an k'o lamɛn. Docteur i ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. Ne tɔgɔ inspecteur général Ousmane Sidibe Jini Kungo ɲɛmaasoba ɲɛmaa. An y'a k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ ka taa an ka kungo min bɛ yen n'u b'a wele ko faya a ye kunnafoni dɔw di nka kunnafoni min a dira nansarakan na bakurubaya la wulikajɔ in kun ye mun ye. Ok d'abord n bɛ k'aw fɔ a ka nin wulikajɔ in na kunnafoni sɛnɛlen k'a di jamanadenw ma. I b'a dɔn Mali bilama an ye Sahel jamana de wa an ka ɲɛnamaya gulon bɛ kungo bolo la parce que an ka sɔrɔ gulon bɛ sɛnɛ la ani bagan mara ni mɔni na ni ko ni baara in bɛɛ ka yiwa jamana kɔnɔ fo ka sɔrɔ kungo bolo sɛnɛlenw b'i bolo Mali gɛn sɛgɛni tɔnba dɔ la olu ko ni donna o tɔn in na dɔrɔn i bɛ lawudi de ta k'i ka dugukolo a 100 sarala 16 ka kɛ kungo bolo ye o tɛ Mali bolo Burkina ni Sénégal olu bɛ 28 ni 30 la anw ta yɛrɛ tɛ 16 bɔ ma taw tara a bɛɛ tiɲɛna k'a buruja tancogo de la n bɛna don a la k'a wala k'a f'i ye d'abord an nana kɛ ni sɛnɛ ma ɲɛ an bɛ dangari kungo la k'a tigɛ k'a feere k'a kɛ charbon ye ni sɛnɛ ma ɲɛ an bɛ jiriw tigɛ ka n'a feere Bamakɔ ka fara damansen kan ka fara sanubɔ kan ka fara sirababɔ kan ka fara fana dugukolo burujali k'a morceli tubabukan na u b'a fɔ ma ko k'a morceli k'a kɛ terrain du terrain i b'a sɔrɔ du terrain k'a kɛ titre foncier ye i b'a sɔrɔ titre foncier bila bɛɛ ten foyi tɛ k'a la u tilala dugukolo
dɔ ninnu yɛrɛ la ka ban sa Bamakɔ dafɛ bi i tɛ dugukolo ye bilen titre tɛ min kan ou bien dɔ ka hakɛ tɛ min kan sisan kungobolo minnu b'an bolo ni tubabuw y'a kɔn parce que olu ɲɛsigi bilalaw de olu bɛ ɲɛsigi bɛɛ tɔgɔkɛ de ye nin kungobolo in bolo n'o ye Faya ye ka boloda a mɛnna k'a fɔ nin ka bila siniɲɛsigi kama an nana mun ye dafɛla in na maa dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni ka baara bɛn bɛ dugukolo ko dɔrɔn de ma sɔrɔda dɔ ye dugukolo ko ye o tɛ tanga foyi ma bilen o ye ala minɛ ka taa titre foncier dilan Faya kɔnɔ an y'a ye waati min na an y'a fɔ a tigi na ko sigiyɔrɔ tɛ yan dɛ maa sigiyɔrɔ tɛ yan parce que forêt classée ninnu n'an b'a fɔ ma bamanankan na ko kungo kɔnɔ o ye bɛɛ jɛ de jamanaden bɛɛ de da don maa kelen bɛ se ka taa cogo jumɛn ka taa hectare 80 wa maa dɔ 70 ɲɔgɔnna kɛ kelen k'o k'e ta ye o bɛ se ka kɛ cogo di est ce que jamana in kan ka jasi fo ka se niveau la bi temps maintenant que Malien an kan kɔsegin kɔfɛ an ka fila lajɛ nin bɛ se ka wuli cogo jumɛn wa ni jamanaden dɔ de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ fana han parce que titre tɛ dilan tile kelen o titre foncier tɛ dilan tile kelen maa dɔ de jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka fɔta yɛrɛ ye jumɛn ye min mɛ mɔɔw da nin yɔrɔ ninnu na ko forêt in classée depuis Soudan o b'a sɔrɔ k'a tɛ fɔ Mali ma Mali mais o tɛ min kalama n'a sɔrɔla a kun bɛ se ka Buruja ta ka titre k'a kɔnɔ olu tun t'a sɔrɔ yen n bɛ fɛ k'o f'u ɲɛna mais u ka taa sariya ɲini u k'a dɔn alors an y'a ye min kɛ an taara fɔlɔ an ye plaque bɔ k'a kankari da ye a y'an wele Bɔgɔjini na tribunal la fana bon ka laɲini kun ye mun ye ne ni n ka cɛdenw mana taa don u b'an bɛɛ minɛ k'an datugu ye ala ma na n'o ye an k'a ka sabali nin tɛ se ka k'a ta ya ka sabali mais an y'a dɔn k'a fɔ maa don maa min a kɛwale la a segin man di kɔ sinon n'a fɔra k'i bɛ min na k'a ma ɲi jamana i bala ka bɛn jamana kan n'i ko nin Mali ɲuman ye kan ka segin kɔfɛ ka t'i ka maa min i janfa ka fɛsigo d'i ma n'a sɔrɔ i janfara dɛ i tɛ ka hakɛ ɲini o tigi fɛ mais o ma k'a la f'a a bɛ gouvernement yɛrɛ wele Bɔgɔjini kan donc o b'a jira k'a fɔ ko maa don maa min boloda yɔrɔ ka ɲi jamana in kɔnɔ n'o tɛ ne t'a dɔn jalakɛla min bɛ se ka taa Malien bila na bi kunun an bɔra régime kɔnɔ hali gese tɛ se k'a tigɛ yɔrɔ in na ye gese i tun tɛ se k'a tigɛ a tɛ kula i ka yaala kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma yamaruya sariya de y'a fɔ jɔn ko ka taa titre dilan kɔnɔ e m'a dɔn jamana jiginna kojugu donc an y'o ye min kɛ komi sariya b'a yamaruya ko n'i taara installation kɛ fɛnkɛ kungobolo kɔnɔ bolo y'an ka baarakɛyɔrɔ de ye o k'a sɔrɔ i ma yamaruya la sariya b'i nɔ minɛ e min y'o k'a kɔnɔ a bɛ démoli an tɛ taa tribunal la dɛ an ka zofɔrɔ sariya y'o d'an ma e tɛ taa tribunal la a kɛra kɔnɔ a seereya k'a fɔ a b'an ka forêt kɔnɔ Mali forêt kɔnɔ n'o ye jamanaden bɛɛ ta ye an b'a bɛɛ kari ka bɔ yen ka sɔrɔ k'i ɲagi an bɛna fɛɛrɛ kɛ ka pɛnti don a contrôle la ani minnu jɛra ka nin kɛ u ka jamana ka hakɛ segin a ma wa an dan b'an ka juges la o la an dan b'u la parce que nin ye olu yɛrɛ ka hakɛ de ye ne ma da la k'a fɔ Mali juge min bɛna sɔn ko e ka hakɛ ka minɛ ka di maliden kelen ma i sigilen ɲɛna ayi ne ma se ka da o la fo a ka kɛ n jɔlen ɲɛna sa n'a kɛra don min na anw yɛrɛ n'a dɔw ko Mali tribunal ye min ye mais an bɛ don min na ko bi juge b'a la k'an dɛmɛ a la wa nin kelen tɛ dɛ a caman de bɛ jamana kɔnɔ donc Mali juge tulo b'an na u k'an dɛmɛ kungobolo min bɛ an bɛɛ ka adamadenya de gulon b'a la n'an ka kungo ninnu bɛɛ tiɲɛna bi sɛnɛ tɛ ɲɛ ni sɛnɛ ma ɲɛ fɛn bɛɛ bɛna jamana kɔnɔ parce que kɔngɔ bɛna ni kɔngɔ nana denmisɛnw bɛ dɛsɛ ko cogoda la n'u dɛsɛra cogoda la u bɛna duguba kɔnɔ u bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye o la parce que maa min ma baara wɛrɛ dege ni cikɛ fɛ k'u kana duguba kɔnɔ sɔgɔmada kelen k'a k'a yɛrɛ balo a ma deli so sara la a ma deli ji sara la a ma deli kuran sara la Bamakɔ yan bi hali ni ko bɛ t'i yɛrɛ sutura f'i ka wari bɔ tiɲɛ tɛ wa maa min bɔra cogoda la n'o ma deli o si la o mana duguba kɔnɔ ko k'o kɛ n'a ma se k'a sɔrɔ a ɲɛ sɔrɔ ka ɲɛ kalo kelen kalo fila a bɛ kɛ sonyɛnikɛla ye a bɛ kɛ binkannikɛla ye donc ça veut dire que ni kungo tiɲɛna fɛn bɛɛ bɛ se ka na a conséquence ka ca an tɛ se k'an da don o bɛɛ la sɔgɔmada kelen k'o f'a ɲɛna mais n b'a f'i ye dɔrɔn bakun kelen na donc u k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ ɲɛ b'an na jamana caman bɛ la ka jamana Mali dɛmɛ bi parce que an da bɛ kungo baara la an da bɛ sigida lakanani baaraw la donc financement caman b'a la ka na musaka caman b'a la ka na o cadre kɔnɔ n'a nana kɛ ko Mali yɛrɛ mɔgɔ t'a ka kungobolo la caman bɛ o tɛ dɔrɔmɛ kelen don an na bilen o b'a jira k'a fɔ ko jɔli tun kelen don yɔrɔ in na jɔli a tun y'a daminɛ parce que a ye plaque turu min kɛ an kɛlen ka plaque kari ka bɔ yen n'a y'an wele Bɔgɔjini ne kan an tora juge kɔ mais an nana ye an b'a la ka to juge kɔ ale tila ka taa forage kɛ tuguni ka château jɔ o la an ma se k'o yɔrɔ faamu comme sariya b'an yamaruya na an tun bɛ fɛ ka tribunal bonya mais an y'a ye k'a fɔ an b'a la ka tribunal bonya ale t'an bonya an dun bɛɛ de ye jamanaden ye wa an b'a la ka jamana ka hakɛ de ɲini an tila ka hakɛ ɲini mais ale b'a la k'a kelen de ka hakɛ ɲini donc an wulila k'an jɔ maliden tɔgɔ la ka taa nin baara kɛ o de an b'a la ka dɛmɛ ɲini maliden bɛɛ fɛ u k'an dɛmɛ an dun min miliyɔn na a mɔgɔ tɛ Maliko la Mali yɛrɛ ni Malien tɛ a bolo da la jɔn de don kɛrɛnkɛrɛnnen u k'a ma ko pima tɔgɔ dogolen tɛ ni an ye kibi bɔ télé la y'a ye k'a dɔnnen don ni nin ye ne kɔni t'a dɔn n'a dɔnnen don n'a ye k'a ka sabali k'an b'a deli a k'a kɛ Ala ni kira kama ani malidenya kama a ka Mali kungobolo to yen ni minnu y'a janfa ka taa titre foncier d'a ma nin yɔrɔ in na a ka taa ka hakɛ ɲini olu fɛ hali anw yɛrɛ bɛ se k'a dɛmɛ k'a ka hakɛ ɲini olu fɛ mais a ka jamana kungobolo to yen jamanadenw ye docteur nin titre foncier tuma dɔ la est ce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko fɛn jɔnjɔn don sabu titre foncier ne kɔni ka jate la a tɛ bɔ ni aw ka yamaruya fɛnɛ t'a la diyagoya o ye domaine na yen nɔ papier b'u bolo sariya b'u bolo depuis 2013 ko dugukolodi o dugukolodi u man k'a kɛ k'a sɔrɔ jofɔrɛ ma ɲininka ayiwa fɛn fila don n'a sɔrɔla ni jofɔrɛ dɔ bɛnnen don a kan o fana bɛ taa Bɔgɔjini ka kɛ fura t'o la o mais anw ka laɲini na fo bi jofɔrɛ ma sɔrɔ k'a fɔ ko chef anw da b'a la mais peut-être ni an dara ɲɛfɛ n'ale ko a tɛ segin kɔ f'a ka ɲɛlɛ Bɔgɔjini kan n'an dara yan kiiri senfɛ a ɲɛna dɔrɔn ni jofɔrɛ da b'a la jofɔrɛ min y'a kɛ a bɛ taa jamana ka hakɛ segin a ma a ka d'an ye domaine mɔgɔw ka segin kɔfɛ u ka cɛ ka titre minɛ u ka na an ka segin an ka kuma an k'a f'u ɲɛna k'a fɔ a ye min kɛ a ma ɲɛ a ye titre annulé ka bɔ yen o kuma yɛrɛ tun bɛ senna ko yanni fanga ka yɛlɛma mais n t'a dɔn a ko labanna cogo min na bilen sinon ne tun bɛna
waati min na ɲɛmaso la janvier tɛmɛnen a fɔra ne ɲɛna k'a fɔra k'u bɛna lajɛ ko titre in ko fili kɛra la k'u bɛna annuler bon comme ne ma papier y'a la maa tɛ tun bɛ o kan mais n bɛ se ka dumuni min kan c'est que an bɛ nin mankan in bɛɛ la olu taara ka kuma a bɛ fɛ dɔ jira ne na mais kiiriso an dɛn dan b'o la wa an b'a dɔn ma juge tɛna sɔrɔ Mali in kɔnɔ bi min bɛ sɔn ka faso ka hakɛ buruja k'a di maa kelen ma n'o kɔni kɛra a bɛ bali ne na parce que an bɛ Mali kura min na fɔ o t'o ye dɛ donc a fɔra n tulo b'a la fana ko a bila ka kunnafoni dila aw kunnafoni dila dɔ ɲini k'olu san k'u ka sɛbɛnni k'an kan ko an bɛ n'a kan donc ça veut dire maa don maa min tɛ fɛ ka se kɔfɛ n'o tɛ n'i filila fili man jugu mais se kɔfɛ o kɔni hɔrɔnya ye dɔ ye mais ni hali bɛ ko k'e bɛ taa kunnafoni fɔlɔ sisan ko k'a fɔ ko an bɛ nin ka ou bien an bɛ ne ko n ko ni cɛ n'a kuma kɛra tiɲɛ ye a ka sabali an ma bɛn a kan mais ni nkalon fana don ko ba ni salamu fatiya a ka na an ka segin an kuma maa minnu y'a bila fili la tan nɔ an bɛ jɛ k'olu ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a ka hakɛ segin a ma o bɛ se ka kɛ o mais ale b'a la ka taa ni kɛlɛ cogo min na pour moi a man ka kɛlɛ kɛ ten kɛlɛ tɛ Mali anw ni malidenw cɛ parce que mun na an ye fini ninnu ta ka don malidenw de tɔgɔ la donc an bɛ malidenw de lakana ale fana kan ka k'an ka lakanabaa dɔ ye ni maa dɔw y'a janfa ka taa faso ka hakɛ ta ka d'a ma an k'an ka fara k'a ka hakɛ segin a ma mais kungobolo in kɔni tɛ. o tuma faya yɛrɛ a fɛnsɛn bɛ taa jɔ fo hectare 280 290 ni dɔɔnin mais an yɛrɛ b'a kuru ka taa bila 280 la mais ale yɛrɛ min sɔrɔ a kɔnɔ a ka fɔ an ye min jateminɛ a bɛ sɔn ka se hectare 70 jɔna la parce que plaque la an y'a kala plaque de sanfɛ ne kɔni b'a ɲini ka titre yɛrɛ parce que ne fɛ titre tɛ dɔw i t'o ɲini mais an ye min sɛbɛnnen sɔrɔ plaque sanfɛ a bɛ sɔn ka taa fo hectare 70 ou bien 80 ɲɔgɔn na donc o yɔrɔ la ne tɛ se k'a faamu que n'a sɔrɔ la a tun bɛ se ka kɛ titre foncier san t'ale ale yɛrɛ t'a sɔrɔ yen parce que a classera depuis tubabu tile i san 70 ni kɔbɔ bi e bɛ se ka t'o k'i ta tu nin tun ye Général Sidibe eaux et forêts ɲɛmaaba don nin tun y'ale ye nka i b'a dɔn Jata ka baara an bɛ wuli de ka fan fila bɛɛ la n'an ye dɔ lamɛn kosɛbɛ an bɛ dɔ lamɛn min ye Amadu Kindi Bacili an ye wuli ka dɔ kɛ ka taa fɛ yen a kɔni y'a jira k'a fɔ kuma kɔni ma nɔgɔ ale ma nka a ye sɛbɛnfura dɔw di k'a jira k'a fɔ ale ka nin yɔrɔ in papier de b'a la titre foncier TF faya TF awɔ tu a ko jamana tun ye perepelatigɛ minnu di kuma la tiɲɛ tɛ ban k'a jira k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen ni maga man ka k'olu la olu perepelatigiw kɛra délimitation kɛra nka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka di maaw ma a ko ale ta b'o kɔnɔna na i dun ɲɛ bɛ Kinti na a ja ka farin dɛ komi Sirakɔrɔ Ɲare a ma taa ka taa TF bɔ yen fo ka misi b'o kɔnɔ a plan bɛ yan i ɲɛ bɛ planw na titiri kopi a y'olu fana di k'a fɔ ko ale ta jamana de bɛ titiri bɔ wa titiri bɛ bɔ jamana tɔgɔ la nka ale ka sɛbɛnfuraw filɛ ale tɛ kuma wɛrɛ ɲini nka maa minnu tɔgɔ bɛ nin ko ninnu na an bɛ wuli ka jɔ la bi kosɛbɛ a dɔ la hali min ye Kulukoro mara a ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Zinale an ye a fana ɲini cogoya jumɛn an bɛ se ka ɲɛ a la ani domaine directeur Kulukoro domaine directeur kosɛbɛ olu bɛɛ da bɛ nin ko in na nka a kuma kɔni cayalen bɛ bi sabu min ye Bacili yɛrɛ ale a jira k'a fɔ ale ka yɔrɔ minnu kari la a ma kɛ sariya kɔnɔ hali Kulukoro directeur des eaux et forêts kɛ directeur régional kɛ olu bɛɛ kan ka ɲininka tɔgɔw b'a la o bɛɛ kan ka ɲininka o tɔgɔw b'a la nka min ye Amadu Kindi Bacili a kɔni sinsilen bɛ k'a fɔ ale ka yɔrɔ ale y'a sɔrɔ cogoya min na jamana de y'a d'a ma titre foncier nɔgɔ foyi t'a la Jawara dɔw ja ka farin dɛ ka taa titre foncier di faya kɔnɔ nin ma tu ɲamɛ sɛbɛnfuraw la kubala tiɲɛ tɛ ban n'o tɛ sɛbɛnw filɛ nin ye a bolonɔw b'a la kasew b'a la a fana tɛ deluya b'a fana bolo jamana tɔgɔ la awɔ jamana tɔgɔ la kɔni deluya b'a fana bolo ayiwa bɛɛ n'i ka tiɲɛ eaux et forêts directeur ye mun fɔ an y'o mɛn ale yɛrɛ ko kuma ka gɛlɛn a ma mais a laban a na kuma dɛ sɛbɛnfura kɔni bɛ yan mɛn nka kuma b'a tɔ dafa n'i ye jateminɛ kɛ sɛbɛnfura ninnu yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye Kulukoro yɛrɛ mara ɲɛmaa ye ka kɛɲɛ ni min ye utukalo ye tile 14 san 2020 ale yɛrɛ bolola sɛbɛn dɔw bɛ yan général de brigade Debirikwa Suwara chevalier de l'ordre national Bobotieng de donc mun tun bɛ Bamakɔ gouverneur districtiya la Suwara ye Bobo ye Debire hakili la Bobo de don wa an ka taa ale yɛrɛ bolonɔ b'a la Bobo don Senefɔ don a kɔni ɲɛ bɛ sɛbɛnfura minɛ yan ale tigɛ ne b'o la nka an bɛna a yɛrɛ ɲini ka se k'a ɲininka nin ko in bɛ cogo di i dun ɲɛ b'a la n bɛna kuma kelen f'i an tɛ Maasi Jalaki an tɛ jodi Maasi ma nka fɛn min ye Surasi Jalatigibaw fana ye dugukolo ka d'u da dɛ TF nin ye maa tilennen ye dɛ ayi n m'a fɔ n k'a jɛngɛlen don sa ni maa tilennen don a ma sɛbɛnfura in di ka bolonɔ t'a la a bolo b'a la an tɛ s'a ma k'a ɲininka an b'a ɲininka n'a sɔnna ni Ala sɔnna an b'a ɲininka a banna
nka nin bɛɛ kɔfɛ an ye wulikajɔ kɛ min ye dugukolo baarakɛlaw yɛrɛ ye titre foncier bɛ sɔrɔ cogo di sira jumɛnw de b'a la kosɛbɛ sariyaw de b'a la a kan ka kɛ cogo na min sɔrɔla monsieur Maïga an t'o lamɛn bon ne tɔgɔ Mamadou Moussa je suis un chercheur de foncier je suis juriste de formation je suis spécialisé en foncier ne ka anw ka jamana bɛ da kun min na bi min ye dugukolo ko ye a kuma cayalen bɛ k'a sɔrɔ tuma bɛɛ mɔgɔw ka papiyew de bɛ ɲɔgɔn bolo tribunaliw ni yɔrɔ wɛrɛw la ani mairies la caman b'a jira k'a fɔ préfet ye dugukolo di dɔw b'a fɔ maire ye dugukolo di dɔw b'a fɔ titre foncier bɛ n bolo ni gɛlɛya ninnu aw bɛ dugukolo baara la a mɛnna aw ye kɔlɔsi gɛlɛya min bɛ dugukolo in na jɔyɔrɔ dugukolo gɛlɛya Mali administration yɛrɛ nɔ don administration nɔ b'a la dugukolo mɔgɔw fana nɔ b'a la parce que dugukolo dili gouvernement fɛ sariya de b'a la mais le fait que an tɛ ka taa o sariyaw fɛ parce que sariyaw de bɛ ka n'o ye code domanial c'est que n'o code domanial ta k'a lajɛ code domanial ko dugukolo ka di cogoya min na préfet t'a di o cogoya la maire fana t'a di o cogoya la domaine fana t'a di o cogoya la o jagoya gɛlɛya bɛ na maintenant y'a sɔrɔ an y'an conforme sariya y'a fɔ k'an ka dugukolo di cogoya la kɛnɛ tugula la ne bi bloc kelen feere mɔgɔ fila yɔrɔ a tɛ se ka don bloc kelen bɛ se ka don mɔgɔ fila yɔrɔ a tɛ se ka dugukolo sariyaw de bɛ yen n'o code domanial ye arrêtés bɛ yen décrets bɛ yen lois bɛ yen c'est pour que an ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ fo an ka se k'olu jɛ mais an bɔra olu kɔnɔ bi i bɛ taa sɔrɔ problème min bɛ jamana in kɔnɔ n'i y'a ye dugukolo mankan tɛ se ka ban a nafa bɛ ca n'i ɲɛsin dugukolo ma a nafa min bɛ sɔrɔ mais sariya côté bilen sariya côté dugukolo dili n bɛna f'i ɲɛna di cogoya min b'a la a bɛ daminɛ kɔnɔna fɛ a fɔra ko ni sɛnɛkɛ yɔrɔ don préfet bɛ se ka sɛnɛkɛ yɔrɔ jɔ papier i ka foro don i ka sɛnɛ yɔrɔ don i bɛ se ka taa n'a ye préfet fɛ yen papier ni sous préfet de don préfet ta ye hectare 5 ni sous préfet don ta ye fila préfet b'a di cogo di i ka foro don i ka sɛnɛ foro don i b'a fɛ ka papier kan i bɛ géomètre de ɲini a bɛ taa dan bɔ n'a y'a dan bɔ a bɛ extrait ta la extrait i bɛ demande kɛ extrait in kan i bɛ taa n'a ye commandant bara n'a ye commandant bara sisan commandant bi n'a y'a ta service technique bɛ yen mun chargé len bɛ a baara kan parce que yɔrɔ k'a lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ a bɛ se ka di walima n'a tɛ se ka di n'a sɔrɔ a tɛ se ka di se ka di n'a service de bɛ yen urbanisme b'o la domaine yɛrɛ b'o la élevage b'o la génie rural b'o la eaux et forêts b'o la commandant bi sɛbɛn ci électrique ninnu bɛɛ karisa nana yɔrɔ in ɲini a y'a lajɛ est ce que a bɛ se ka di wa bɛɛ bɛ a lajɛ bɛɛ n'i ka baara ye a kɔ i n'a fɔ sisan n'a fɔra ko urbanisme k'a lajɛ urbanisme b'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ schéma directeur kɔnɔ parce que tant que a bɛ schéma directeur kɔnɔ a tɛ se ka di concession rurale o rural bɔra eaux et forêts b'a lajɛ est ce que forêt classée don wa ni forêt classée don a tɛ se ka élevage mɔgɔ b'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ misi tɛmɛ sira yɔrɔ ni fɛnw n'u kan ka kɛ n'u kulu domaine ta ye statut juridique donc n'u bɛɛ y'a lajɛ général ye olu ye sariya mɛ sɛnɛ na olu fana b'a lajɛ n'a bɛ zone agricole kɔ mais n'olu y'a lajɛ k'a yɛrɛ fɔ préfet la bon an kɔni y'a lajɛ a bɛ se ka n'o kɛra sisan préfet fana bɛ mun kɛ a bɛ papier bɔ ka bila ka taa journal officiel la komodo a bɛ publier n'a sɔrɔ yɔrɔ in fana mɔgɔ wɛrɛ ka papier fana t'a la ou bien mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ a bɛ publier n'a publier yɛrɛ kalo kelen mɔgɔ si ma sɔrɔ min bɛna fɔ ko non n ka yɔrɔ don donc projet bɛ sɔrɔ ka création min kɛ titre provisoire ye n'a titre provisoire créera a bɛ d'i ma n'a dir'i ma sisan a bɛ taa n'a a création kɛra préfet b'a signer ka bordereau k'a la ka bila ka taa domaine na n'a taara domaine na domaine bɛ enregistrer u bɛ kan ka san 5 de kɛ ka baara kɛ yɔrɔ ni san 5 wari sara u bɛ enregistrer ka bila donc i bɛ taa baara k'a la n'i ye baara k'a la ni san 5 dafara a bɛ taa lajɛ o service technique kelen filɛ nin olu m'o kelen de bɛ taa segin ka taa lajɛ i ye baara min k'a la n'a sɔrɔ i ye siyɛn mara yɔrɔ k'a la u b'a lajɛ n'a sɔrɔ i ye so dɔ jɔ a kɔnɔ urbanisme mɔgɔ b'o la n'a sɔrɔ i ye yiri min fura kɔnɔ eaux et forêts b'o la n'a y'a sɔrɔ i ye misi dɔ mara kɔnɔ eaux et forêts b'a la donc bɛɛ bɛ kɛ rapport fɛ u bɛ na n'a ye ka di préfet il faut ka bila ka di procédure bɛ daminɛ ka titre créer donc titre création normalement ni sariyaw don gouvernement de fana dugukolo bɛ immatriculé ka sɔrɔ ka feere mɔgɔw ma comme gouvernement ta b'o kɛ i yɛrɛ de bɛ jɔ n'i ka musaka ni ka fɛnw ye ka i ka titre ɲini i yɛrɛ donc ni titre création nana kɛ sisan réquisition bɛ bɔ a la i yɛrɛ b'a fɔ bon n b'a fɛ ka n ka réquisition di géomètre kalifa ma a bɛ taa n ka baara kɛ géomètre bɛ taa délimiter n'a y'a délimiter a bɛ na n'a ye e plan 5 kan service bɛ comme ça o b'a di cadastre ma hygiène b'a contrôler n'a y'a sɔrɔ géomètre ye baara min kɛ ni fili t'a la olu y'a ye k'a fɔ ko fili yɛrɛ foyi t'a kɔnɔ olu b'a signer le chef d'État domaine n'a taara domaine na domaine bi fichier bɔ k'a d'i ma i bɛ taa n'a ye a ma fila publication a bɛ publier kalo 2 70 o tila taara k'a la a bɛ afficher mairie la ka afficher tribunal la kɛlɛ bɛ taa di greffier ma a b'a fila karo n'a kalo 2 dafara maa si ma opposition k'a la greffier ni papier de bɔ k'a di taa n'a ye tribunal la yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ si ma na opposition kɛ donc titre bɛ sɔrɔ ka créer donc ni titre créer la titre ti créer mɔgɔ tɔgɔ la fɔlɔ dɛ titre bɛɛ bɛ créer gouvernement de tɔgɔ la ni titre créer la gouvernement tɔgɔ la sisan yanni an ka se titre créer ma
i y'a yira k'a fɔ service dɔw bɛ yen olu de kan ka taa yɔrɔ jateminɛ ka lajɛ n'a sɔrɔla k'a fɔ ni a tɛ baasi tɛ yɔrɔ in yɛrɛ sigili la n'olu dɔ la y'a yira k'a fɔ ko olu ka hakilina na k'a fɔ peut-être yɔrɔ in a man ka. bon n'olu service technique kelen y'a fɔ ko yɔrɔ man ka di yɔrɔ tɛ di. préfet man ka décision di ala fɔlɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ a man ka di. na poso fɔlɔ yɛrɛ k'a fɔ classement don. a tɛ se ka di ma o ni urbanisme b'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ schéma directeur kɔnɔ prévention b'a kan i n'a fɔ prévention kɔrɔ schéma kɔnɔ schéma bɛ prévention de kɛ prévention kɔrɔ bamanankan na b'a fɔ bon nin yɔrɔ in usine de bɛ jɔ nin yɔrɔ in siyɔrɔ don nin yɔrɔ in sugu fiyɛ don n'o olu de schéma b'o o programmation de kɛ n'a fɔ o do kelen yɛrɛ kɔnɔ commandant man ka titre provisoire du schéma directeur kɔnɔ du fait que yɔrɔ donna schéma kɔnɔ préfet tɛ se ka concession réelle di a schéma kɔnɔ. nka yanni an ka don titre la hali bi i ka kuma na y'a yira k'a fɔ titre provisoire bɛ bɔ ka d'i ma nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o titre provisoire dir'i ma san 5 b'i bolo o san 5 kɔfɛ ni e ma baara k'a la fo ka tɛmɛ san 10 ɲɔgɔn kan tuma dɔ la an b'a kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ nana tuguni n'a ka titre ye ko ale ye titre sɔrɔ yɔrɔ la k'a sɔrɔ titre provisoire bɛ dɔ bolo a bɛ san 20 wala san 15 bɔ. non ni dossier défaut mun se ka kɛ dossier problème min se ka kɛ mun ye ni titre provisoire b'i bolo i ma sariya respecté a bɛ minɛ e la mais a bɛ minɛ e la ni condition min n'a sɔrɔ parce que souvent problème dɔ de bɛ yen an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni problème dɔ de bɛ yen normalement ni préfet ye ka titre provisoire bɔ k'a d'i ma kan ka taa mais a ka ca ala fɛ préfet de kan ka o bɛ préfet k'a d'i ma mais préfet nu kan ka bɔrɔdɔrɔ de k'a la i de kan ka taa dossier kunbɛn tɛmɛ i bɛ taa i bɛ hakɛ sara o bɛ kelen d'i ma kelen bɛ segin ka na cercle la kelen bɛ to yen mais sur le contraire i bɛ taa dɔrɔn préfet de ka titre provisoire signé k'a d'i ma a bɛ segin i yɛrɛ b'a ta c'est ta domaine donc dossier bilalen b'i bolo so kɔnɔ a bɛ kɔnɔ papier b'i bolo a bɛ komi o ye fili ye o ye fili de o fili min don fana préfet de ka fili e bolo ko papier garantilen b'i bolo so kɔnɔ yen ka sɔrɔ a sariya ma dafa c'est comme bɛ deli k'a f'i ɲɛna ni i den wolola dɔgɔtɔrɔso la e ma taa woloso papier ta ka taa n'a ye mairie la a yɔrɔ a ma dafa kɔnɔ sɛbɛn t'a la parce que n'a taara domaine na ka enregistrement kɛ i wariw sara u bɛ quittance d'i ma dossier b'i bila o de b'a kɛ procédure mais e yɛrɛ a minɛna ka d'i ma i taara bila i ka so kɔnɔ i ma taa n'a ye san 5 de fɔlɔ fo san 10 papier de provisoire kɔrɔ a bɛ d'i ma fɔlɔ de mais n'i ma sariya dafa mais n'a fɔ e tɛ ka taa fɛn sara san 5 dafa n'a papier bɛ tɛmɛ ne bolo b'a écrit ka yɛlɛ bon karisa i ka titre provisoire bɛ yan i ma n'a sariya dafa an b'a minɛ o ye n'a sara u fɛ dɛ olu bɔra kalama n'u ma bɔ kalama a bɛ se ka kɛ a bɛ minɛ ka sɔrɔ e yɛrɛ fana t'a kalama parce que domaine de dugukolo fiyɛ préfet ko ye papier fɔlɔ bɔ pour que ka baara nɔgɔ maintenant e ma taa n'a ye domaine na domaine t'a dɔn ko titre provisoire b'i bolo parce que i kan ka jamana ka hakɛ mun sara i banna o hakɛ sarali ma parce que n'i taara titre provisoire la san o san i b'a yɛrɛ dépense sara a bɛ kɔni bɛ office foro ninnu sɛbɛn foro fana bɛ ten san o san i bɛ taa yɛrɛ dépense de sara 300 par hectare e banna ka so sara papier bɛ bolo so kɔnɔ o sariya ma dafa an bɛna don titre bɔli la bon titre bɔli la ni i taara n'a ye titre sariya la réquisition bɔra ka d'i ma i ka géomètre ye baara kɛ a bɛna taa y'a déposer journal bɛ bɔ kalo 2 ka publier mɔgɔ ma ye mun b'a fɔ ko ale ta o bɛ ka titre créer état mais titre bɛ créer état de tɔgɔ la maintenant musaka i kan ka musaka mun sara u b'a calculer ka fɔ bon i ka titre wari bɛnna normalement sisan i ye baara mun kɛ terrain la n'a évaluation kɛra o kan ka tigɛ ka bɔ i ka wari la mais c'est le contraire o tɛ k'o kɛ o domaine mɔgɔ yɛrɛ tɛ k'o kɛ parce que e filɛ ka baara mun kɛ e man k'o kɛ vraiment de kan ka nin bɛɛ kɛ ka sɔrɔ ka n'a segin ma toujours ni l'état n'a pas de bon donc an yɛrɛ de bɛ musakaw bɔ alors que musaka ninnu an man ka bɔ an filɛ ka journal wari géomètre wari nin bɛɛ état de kan ka nin bɛɛ kɛ on dit l'état immatricule à faire état kan ka a bɛ immatriculé état tɔgɔ la ka sɔrɔ ka furu parce que ni titre kɛrɛla état tɔgɔ la ka musaka t'a la musaka min b'a la dɔrɔn sanni ni feere wari. bura hali bi dugukolo ko ala k'an bɛn sababa ma amina rabi Bathily ye nin kasi i bɛ k'a ka waati la dɛ dugukolo nka dɔɔni tɛ toto ko la a fɔra ko CNT député ladigiw k'u ye sariya ta ka Mali dugukolo bɛɛ kɛ titre foncier e bura o gɛlɛyara dɛ minnu bɛ poursuite tɛ sɔrɔ a la tuguni a jago kɛbaaw dun ne ko poursuite tɛ sɔrɔ a la o tuma coiffeur bɛ balo cogo di nin fana nin sariya an kunnafonidilaw kɔni bolo a ka ɲi a ka fisa o a ma fisa de a ka ɲi parce que namara caman bɛ yen nka dɔw bɛ balo i ka kuma tiɲɛ o bɛ tunu pewu ka mɔgɔw ka sɛbɛn ta ka taa yɛlɛma titre foncier 2 yɔrɔ kelen na double emploi mobile kelen carte grise 2 o bɛ ban pewu o tuma CNT ka nin sariya in a ba bɛn maire dɔw ma dɛ a tɛ bɛn a tɛ bɛn lotissement na a ma bɛn maire dɔw ma dɛ a tɛ bɛn fiyewu dɔw yɛrɛ ko k'a tɛ bɛn kosɛbɛ ne ko ni sariya taara ka ban nka o fana n'u ka dalilu don dɛ u n'u ka dalilu don nka an ye CNT maa dɔw sɔrɔ o ye fɛn min fɔ a sariya in kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn an k'o lamɛn ne bɛ se k'a fɔ n ko maliyɛnw bɛɛ nisɔndiyalen don bi
ni ko nyagali ba to ma ka ka tasuma faga na nyeji ma faga nuji ba faga sali kono ya député nous font fait combien ou be kontana ni loi intali charia kse intali parce que charia kse mam ni anga dugukolo ko jatemne ya malabi dugukolo ko konyo kacha a jadi ka bo amasiba kacha anga charia tike sobawla a jatemne na ko ni ya jatemne papier minu mi charia tike sobala ni anga charia tuku kangu hakilna diaka keme sarala biolonfla o dugukolo koy donc na fara ko mali saraka wili ki jo ki chesri ka charia kiseta ko do bala ko charia kisemi manata o de bina sisan kana anga fen ka Allah kle ambulu je ni munu ba kono ko lu frake munu be no lu kuma do bala ko lu do bala ne fe o charia kiseni o kanga ka an jamnan koy o kanga ka an se wala koy député munu mu bulo kono ya keme sarala bi kono ton woro o lu be ko ku ba fe donc on fait o yekuna wolo koy donc amba nyina balma o fe mamunu be no lu de bina ta Allah waliya o lu ku chesri atara chugumna pour que jamana nafala ka bala o lu ku jisa ka ta ka barake nay ake chuguma no kera jamana 2000 lafiya o problème min be o bubo an yere be transition kono afara kangana ko wala sa ko munum be no lu ti srasoro ou bien nous va fama ko refondation ne fait nanzra kan secteur ni sera kan lakli lola to chama babasu amani ala fa ala ka ke walo nyuma sabati anyi ala ka akenye ala ko dam mi se ka min fɔ an balimaw ɲɛna bi an bɔra ka nafolo ko kuma de fɔ nafolo ko min n'o bɛ Mali ko la bi o nafolo ko tun bɛ tali kɛ wari min ye faso yɛrɛ ka nafolo ye jateminɛw y'a yira ne ye ɲininkali caman kɛ minisiri la ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan ɲininkali ninnu jaabi a y'a yira an na k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi maliyɛnw jatigɛlen don maliyɛnw sirannen don wa maaw y'u lasiran ko maa minnu bɛ kɔfɛ n'olu ka kan k'an dɛmɛ ko n'olu m'an dɛmɛ ko an tɛ bɔ nɔgɔ la a ka kan ka fɔ maliyɛn bɛɛ ye bi ko depuis octobre kalo tɛmɛnen Mali bɛ sɔrɔ min kɛ o sɔrɔ de bɛ ka maliyɛn yɛrɛ ka labalo kɛ maa ka dɛmɛ wɛrɛ t'a la dɛmɛ minnu bɛ na n'a bɛ fɔ o ma ko kɛrɛfɛ dɛmɛ o dɛmɛ bɛ na de ka n'a fɔ anw bɛ fɛ k'an ka wari don na an b'a don na o ni jamana yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya tɛ kelen ye donc a ka kan maliyɛn k'o faamuya bi kuma kɔnɔna na min ye Comatex ko ye an da ser'o ma a y'a yira k'a fɔ Comatex maaw ka sara a bɛ na d'u ma décembre la mais Comatex yɛrɛ u bɛ kuma na min b'a to Comatex bɛ yɛlɛma ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye et que commande minnu ni maaw tun b'a kɛ kɔrɔlen Comatex fɛ 1er mai janvier ani 8 mars u ka commandes lancé o ye hakilisigi kuma ye kuma in na fɛnɛ a fɔra an ɲɛna ko gouvernement bɛ maa 25 de ta baara la sarasiw b'o la fɛn wɛrɛw b'o la o wariw bɛɛ bɛ yen kama i bɛna jateminɛ fɛnɛ kɛ an ka bi kuma in na musaka min n'o sɔrɔla ko ka dɔ bɔ gouvernement ka wari dunta la o bɛnna miliyari 100 ani miliyari 1 ma mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi wari min bi gouvernement yɛrɛ bolo ka ɲɛsin o ma o bɛnna miliyari 87 ma miliyari 15 bɔɲɔgɔnko o bɛ ka don kuranko la an y'a ye k'a fɔ kuranko fɛnɛ a tun bɛ fɔ i n'a fɔ Alpha Condé y'a fɔ cogo min na ko la Guinée n'est pas le Mali n'Ala sɔnna ma a bɛna fɔ ko le Mali aussi n'est pas la Guinée parce que k'a sababuya kɛ plan d'action kura bɛ kuranko kan min b'a daminɛ san 2021 ka taa 2025 min ye sirako fɛnɛ ye programme d'urgence wari dɔw fɛnɛ bilara o kama mais a ka kan maliyɛnw bɛɛ k'a dɔn ko sɔrɔ ninnu a caman ɲɛsinnen bɛ kiriko bunakun ani lakanako bunakun kan fɛn ma b'olu ta la mais fɛn bɔra tɔw ta la pour que ka se ka jamana la ɲɛnamaya donc i bɛna ye bi sigi ka kuma min kɛra an ka wariko kan k'a dɔn musaka min b'an bolo min t'an bolo a bɛ maa hakili sigi nin kɔrɔ ye minisiri y'a fɔ bɛɛ ɲɛna a ma siga k'a la a ko maa minnu b'an dɛmɛ tiɲɛ don an mago b'u ka dɛmɛ la u bɛ baara caman kɛ mais u ka dɛmɛ a ma se Mali ma depuis octobre tɛmɛnen Mali fonctionnaire bɛ ka sara Mali ka wari de la wari o wari n'a bɛ ka sɔrɔ Mali ka wari don a y'a yira fɛnɛ ko tiɲɛ na sɔrɔ yɛrɛ de bɛ Mali la wa sɔrɔ b'an bolo fɛnɛ donc vraiment ka aw fo ni ne bɔra kibaruyaw la an kan ka min fɔ maliyɛnw ye pour que u k'a dɔn kuma min tɛmɛna an cɛ wasabulon in kɔnɔ bi. Bura Jawara fɛn min ye an ka protection civile maaw ye tasuma faga cɛdenw u ye lajɛ dɔ kɛ k'u y'u ka bureau y'a yɔrɔ kurakuraya n'o y'u ka syndicat bureau ye o nka an ka maa ciden mun tun bɛ yen ka na kunnafoni di an ma o ye Abdou Ouattara ye Abdou Ouattara ye fɛn min sɔrɔ o filɛ nin ye.
na o de an se kunye ya kana bon ala ya kɛ nana u y'u ka danaya da ne yɛrɛ kan k'an kɛ président de la commission d'investiture ye pour que k'a lajɛ activité ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na basigi kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ bɛn kɔnɔna la cogo min na a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ sariya sɛbɛnw y'a fɔ cogoya min na donc ne kɔni kɛra o président commission ye k'o fara n balima wɛrɛw kan minnu farala an kan an mɔgɔ jugu dɔ tun bɛ commission kɔnɔ ka se ka travaux in diriger fo ka n'a kɛ bureau sigi ye voilà alhamdulilayi bureau in kɔni a sigira bureau in sigira basigi kɔnɔ a sigira bɛn kɔnɔ mankan ma k'a la o b'a yira k'a fɔ déjà cɛ ni muso fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ hakilina ye kelen ye ka protection civile baarakɛyɔrɔ dɛmɛ k'a ka hakɛw ɲini ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ka jamana lafasa ni syndicalisme domaine ye donc o b'a yira k'a fɔ ko nin départ in c'est un bon départ parce que mangamaya kɔnɔ wawumaya kɔnɔ ɲɔgɔn samamaya kɔnɔ en ma qualité de président de la commission d'investiture n bɛ foli kɔni bila bureau kura ɲɛmɔgɔ ye n'o ye an balimakɛ Karim Gilabogi ye k'a f'a ɲɛna k'a fɔ ko danaya min danna kan bamanana sariya sɛbɛn kun tɛ yen mais sariya sɛbɛn kun ye danaya de ye ni da kun gerela ne ye danaya bɔra danaya minan kɔnɔ e kun bɛ gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ de donc maintenant ni sariya sɛbɛnw bɛ yen ka na danaya fara kɔ k'o renforcer donc ko danaya min dara kan k'a k'i jija a n'a balima tɔ minnu bɛ bureau in kɔnɔna la u ka se ka protection civile cɛ n'a muso ka laɲiniw sabati u ka se ka administration dɛmɛ a ka baara kɔnɔ administration fana ka se k'u dɛmɛ u ka hakɛ ɲini kɔnɔna la donc o kumakan fila de kɔni tun bɛ ne bolo k'a ɲɛsin balima protection civile bɛɛ lajɛlen ma Mali bɛɛ lajɛlen ma ani bureau min sigira san an b'a fɔ ma la section syndicale de la protection civile du Mali affiliée au CNTAP et à la CDTM k'a ɲini u fɛ fana u balima syndicat tɔ minnu bɛ yen u n'u bɛɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka corps in défend ka jamana défend. Ne ye sergent chef sapeur pompier Karim Gilabogi ye secrétaire général section syndicale de la protection civile du Mali ni affilié no CNTAP CDTM la. Nin mana ye ne n ko n b'a bila sin kɔnɔ c'est o bɛ bila sin de reconnaissance kɔnɔ waleɲuman dɔn des autorités aujourd'hui minnu bɛ bi baara la ani ka waleɲuman dɔn kɛ k'a ɲɛsin an ka centrale ma ani mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ. Welekan min bɛ ne bolo fɔlɔ k'a ɲɛsin an syndicaliste tɔ fila minnu bɛ protection civile kɔnɔ o ye fɔlɔ k'a fɔ i b'a fɔ camarade Konate y'a fɔ cogoya min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bolo di ɲɔgɔn ma ni Ala sɔnna ma an bɛ se fɛn dɔ la mais ni an taara n'an bɛɛ kɛra ni bɛɛ taar'i ka fan a ka ca Ala fɛ sɔrɔta bɛ dɔgɔya donc an yɛrɛ an b'a laɲini je pense que an bɛɛ bɛ taa o logique fɛ je pense que u yɛrɛ fana b'o logique kan k'a fɔ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen défend yan'o cɛ fɔlɔ d'abord i y'a fɔ ko kuma min bɛ n bolo ka ɲɛsin protection civile baarakɛlaw ma comme n y'a fɔ salle kɔnɔ cogoya min na k'a fɔ ko syndicaliste fana ye sariya bɔtɔbaga dɔ de o kɔrɔ ye k'anw tɛ baara foyi kɛ min tɛ sariya kɔnɔ donc k'a ɲini baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka to sariya kɔ mais an ka hakɛ n'an y'o fɔ o bɛ ɲini fo ka taa so o dan na ça c'est une promesse que la section syndicale de la protection civile du Mali fait pour l'ensemble des travailleurs de la protection civile donc kuma laban min bɛ yen nɔ o ye ka bɛɛ de fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn danaya min taara k'a porter bureau kura la k'a fɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ u yɛrɛ ka dugawu k'an ye an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen baara min n'a dira an ma Ala k'a ta fanga kɔ an na Ala kana an kɛ fitiriwale ye mɔgɔ ma k'a fɔ fɛnɛ an ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye fɛn min ye ladilikan sira ye donc o kuma de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ. balimaw jɛkulu dɔw sigira ko dynamique évolutif o dynamique évolutif o ye dɛmɛ jɛkulu ye an ka des Maliens établis à l'extérieur an ka Malien minnu sigilen don tunga fɛ jɛkulu in sigilen don bolodi ɲɔgɔnma ani ka maaw dɛmɛ hakilila u ye barosigi kɛ Ibrahim Jawara e tun bɛ yen dɛ kosɛbɛ aw ye nin ye jɛkulu jumɛn ye nin ye jɛkulu kura ye jɛkulu min ni u y'a sigi yɛrɛ a fɔ cogoya min na dynamique évolutive les Maliens établis à l'extérieur u b'a fɔ ko dɛmɛ Maliens minnu sigilen bɛ kɔfɛ jamana kɔ kan nin ye jɛkulu ye olu kɔni bɛna baaraw nun don ka ɲɛsin Maliens ka ɲɛtaw ma kosɛbɛ kunungo min ye kunnafonidilaw tɔgɔlasoba min bɛ yen n'o ye maison de la presse ye u bɛ sigi kɛ yen u bɛ fɛn wele faransikan na ko conférence de presse sigi wulilen kɔ min ye nin jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye an y'an madon a la ka ɲininkali kɛ a la min sɔrɔla da o filɛ nin an k'o lamɛn. Ne tɔgɔ Ablaye Ba n sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi jamana kan nin y'a san 21 ye. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan wula in na? An bɛ kɛnɛ min kan o ye dynamique évolutive ka kɛnɛ ye dynamique évolutive des Maliens établis à l'extérieur donc ni diminutif ye dɛmɛ bon dɛmɛ en bamanankan bɛɛ b'a kɔrɔ dɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn bilasira ni hakilinaw ye dynamique évolutive valeur intrinsèque ye idée ni projet ye et non l'argent qui est corrupteur tout simplement. Cette association est en sigira aw fɛ waati. Dɛmɛ ni c'est en cours de création c'est une co-création en réalité c'est en cours de création donc Malien bɛ jamana o jamana na ni an kan sera ka minnu lasɔrɔ continent duuru in bɛɛ kɔnɔna la o bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ dɛmɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko ne bɛ ɲɛfɛ mais dɛmɛ ça va au-delà d'une personne désormais dɛmɛ c'est toute une philosophie désormais c'est un courant. Baara taabolo ani jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɔnna aw ɲɛ aw bɛna kɛ cogo di donna nataw la. Donna nataw la yɔrɔ ne bɛ Bamakɔ yan nɔ nin ye a kalo kelen ni tile damadɔ ye donc o kɔnɔna la ni Mali autorités ye ɲɔgɔn ye au conseil
conférence cadre kɔnɔna la donc an ka ministre n'o ye ministre des Maliens de l'extérieur ale y'a yira k'a fɔ ko confédération dɔ kan ka sigi n'o bɛ wele confédération des Maliens établis à l'extérieur je pense que a kɛra au conseil a kɛra 16e an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kelen kɔnɔna la yan nɔ pour travailler de manière intelligente ka baara kɛ Maliens de l'extérieur tɔgɔ la mais seulement an t'a fɛ de structure ka kelen Mali kɔnɔ tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ clan dɔ bɛna o structure ta en otage an t'o de nɔfɛ tuguni donc o de kama conférence tɛmɛna an y'a essayer k'a fɔ an bɛ pan an yɛrɛ kama na sisan ni mun bɛ se mun na sur le terrain kan concrètement o b'o kɛ pour que ka Maliens de l'extérieur représenter structure dɔ sigilen bɛ min sigilen bɛ kilan ko kan ko mɔgɔ dɔw bɛ ka ta otage bon an bɔra structure dɔ de kɔnɔ an bɛ ka bɔ structure dɔ de kɔnɔ n'i y'a ye an ko an ka fɛn kilan ko tɛ mais Maliens de l'extérieur bɛ ka nafa sɔrɔ sira don donc an b'o hukumu kɔnɔna la est-ce que faamu ni mun y'a dɔn k'i sigilen don kilan ko kan donc an ka min ma kɛ i y'a faamu mais ne tɛna mɔgɔ tɔgɔ f'i y'o kan mais ni mun kɔni y'a dɔn i yɛrɛ ye kuma kɔnɔna la o ye ala sago a tigi sago kuma kɔnɔna la sisan conférence kɔnɔna la an tila a y'o jaw sɔrɔ a y'o kumakan sɔrɔ n y'a jira k'a fɔ fɛn dɔ de kɛra mun ye an bila ka dɛmɛ continuer ni dɛmɛ donc o ye mun ye u y'an bali hali ni an batira n'u kun sɔnna an ka kɛ candidat ye k'aw k'an batira tiɲɛ kan an batira ladiriya kan donc dɛmɛ kun tɛ ye k'aw dɛmɛ kun tɛ ye parce que an kun bolo au conseil cadre o kɔnɔna la ça nous permettait ka situation yɛlɛma ka bila Maliens bɛɛ lajɛlen ka service kɔnɔna la mais an nana ye k'a fɔ o baara tɛ parce que fɛn min don nkalon ka ca kɔnɔna la ni nkalon cayara fɛn min kɔnɔna la fo ka taa se ka nkalon tigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko i tɛmɛna sira dɔ fɛ i man ka tɛmɛ mun fɛ ou bien i ma tɛmɛ nin sira fɛ donc pour nous o t'an to yɔrɔ ye tuguni. o b'a yira k'a fɔ ko waleya dɔw de kɛra aw dimina o de y'a to ni aw nana ni dimi tɛ taabolo an ma jɛn taabolo dɔ de parce que n'i ko ko dimina o kɔrɔ i b'i yɛrɛ de an t'an yɛrɛ ye mais taabolo dɔ de bɛ yen nɔ an bolo Maliens de l'extérieur ka taabolo t'o ye man ka k'o ye conférence nationale mun kɛra 91 ni o conseil créera ni o hakilina de o ma kɛ k'a fɔ ko ka conseil créer k'a kɛ mɔgɔ dɔ a ka kɛ mɔgɔ dɔw dɔrɔn sago la ta ye a kɛra de a ka kɛ Maliens denw fɛn fɛn sigilen bɛ tunga la k'olu bɛɛ lajɛlen défense ta k'olu bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn na mais sisan mun bɛ sen na o baara tɛ ka kɛ. n tɛ sɔn ka kɛ fadenya ye aw ni au conseil des Maliens de l'extérieur cɛ wa. bon an tɛ sira o ɲɛ parce que kɛwale bɛna bɔ ɲɔgɔn na parce que olu bɛ yen nɔ nin y'a san 30 ye donc jɛkulu o jɛkulu n'i bɛ yen nɔ san 30 e ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'i ka autonomie sɔrɔ o kɔrɔ fɛɛrɛ t'i bolo donc kɛbalo ani fɛɛrɛw o bɛna bɔ ɲɔgɔn na. aw ni 16e cɛ dun. 16e o y'a dama tɔn ye mais an tɛ 16e kɔnɔna ta dɔn n tɛ se ka kuma o la. dɔw yɛrɛ y'a jira ko 16e de bɛ k'aw dɛmɛ nin baara in na tiɲɛ don wa. ayiwa 16e mɔgɔ kɔni tɛ salle kɔnɔ yan nɔ ni 16e bɛ k'an dɛmɛ u bɛ ye salle kɔnɔ yan nɔ donc jɛɲɔgɔn ta ni 16e cɛ 16e membre minnu bɛ France o ye ne sigiyɔrɔ ye olu ye ne jɛɲɔgɔn ye olu ye ne baarakɛɲɔgɔn ye association kunda parce que an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn France n'i ye minnu bɛ association baara kɛ n'i y'an fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 300 mɔgɔ 500 kan donc bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn ka événement organisé lenw na. donc kuma laban ye jumɛn ye. n ka kuma laban ye mun ye dɔrɔn ala ka tiɲɛ dɛmɛ mais kɛwale ani ladiriya o bɛna ani tɔw bɔ ɲɔgɔn na n'ala sɔnna. Kulubali